Wotara Ibrahim Jalochu Soma Eresira Bi entene Octobre kalo tile 18 Samba fulani kelen ala de kañ sigatala anyuma wula ka anyuma se radio kono wallahi ka kunafoni ka akene ka fense bora ala dila kosebe nonte ambe kumala wati mina do degu nendo wallahi weche wodila na bifoko ni ko do ma ko in sogoma ko mumbila ko foko e ko fanta de ben ga andi drometiku awo kenya wallahi kenya di kapsani fembe la sigatala ka kene inina ibe barkada wallahi yalla foka barkada wula sogoma ko ni ki ko ki je ki ka rakam flasili ka po bafo alhamdulillah rabbil alamin barka alay wallahi barka alay sigatala barkada alay ala di kany barkada alay awo bi ntenen do yayna ñaan do ngañi abo donc baro jeneta den ko waru keneka ceni muso demsen ani mabroba abela jile abismillah bizim abdou watara ibrahim jalochu kunungo no yi octobre kalo klitan ani wolowla klitan ani wolowla koswe nana akufu ado kofo ado gana jamana nyemaya koswe alerite CDAO kuna 600 sigatala o kana na tamala ler mugan ani nani no barake anga jamana kono o anya me kunafoni bololo sanfi ani kunafoni di gafo kono kosebe kana na ko kana identité o ka fanya na jonjon election ko be blessing kan wa o te blessing kana no la de aywa adun jigile panguru keneka demseni shifila ka do kumbe seben fura do bulu kelen no ka amineka anyesi sebana nyama ka yi asimin ka yi nana akufu ado ka yi sebelin be o seben fura inka a sebelin no ko jamana kono do maldon u ko uluka kalata abe bo ulu maldon ne da très bien de pas bismillah la ate komi lagine ceja e mufo dumbuya koromamri ako lagine kono deun ulu de ka kuma kambe dombala kosebe nu ko afinendo abe fi sigatala ni lagine kaw ko kwa jelendo abe je sigatala ka fonko CDAO mangwa independence di ko abdou jonde bi to yerema anga misalita nyono ndro kosebe anga balube boyinde anga na favorita anga ko nyono wallahi wuce bi dabe nyono sidotin sigatala jombe sekata irnu bla nyono atekila kalata sebe wa uba jombe sekata irnu bla jabali dogofri jombe sekata farabugu dugu fɛn ni dɔgɔ feere kilo tan duru kilo mugan i bɛ se ka taa urne bila yan fɛn b'i t'u bolo minnu bɛ k'a fɔ ko kalafili ka kɛ u ka taa segu ba kɔfɛ yan fana u ka taa lajɛ n'u bɛ segin hɛrɛ la a ma nɔgɔ mɔgɔ b'i to nin na ka élection kɛ a ma nɔgɔ ni élection kɛra nin na anw ye miliyɔn mugan ni fila ye maa joli de bɛna taa kalafili la ayiwa sariya yɛrɛ la maa min bɛ kala ta miliyɔn mugan na a tɛ tɛmɛ maa miliyɔn 3 4 a t'o bɔ yɛrɛ a fɔ mankan dun bɛ yen cogo min na ta a ma nɔgɔ jatigɛlen don siga t'a la basigi tɛ yɔrɔ si mɔgɔw tigɛlen don politicien fana mɔgɔw tigɛlen don politicien na ka d'a kan olu de bɛ panga wuluko in na an ka élection kɛ an ka élection kɛ an bɛ élection kɛ cogo di balo bɛ ka jeni ɲɔnɔ an bɛ élection kɛ cogo di n'u ye balo jeni n'u ye sarati ye u yɛrɛ ko dɔ don a la sisan u bɛ fali minɛ k'o kantigɛ Allahu akbar o ye ala ko ye ayi fali bɛ wotoro la malo b'a kɔnɔ u bɛ malo lajigi ka malo jeni ka fali kantigɛ Allahu akbar o ye ala ko ye ayi jɔn de b'a fɔ ko an ka élection kɛ nin waati in na nin sɛbɛnfura mun yirara cɛkɔrɔba la pankurunjigi kɛnɛ kan a ɲɛna a na dɔn ka fɔ ko bɛ yen jamana kɔnɔdenw kosɛbɛ anw de miiri anw de hakilina bɛ ɲininka siga t'a la maliyɛnw a bɛ kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn a ka gɛlɛn mali dugukolo kan a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an hinɛ bɛ maa mun na an k'o fɔ dɛ mali hinɛ tɛ jamana caman na dɛ siga t'a la an hinɛ bɛ maa mun na olu b'a fɔ ko élection kana kɛ mais an hinɛ tɛ maa mun na ani an ka jamana kɔnɔden juguw bɛ ka fara o kan ko ka kalafili fili min bamakɔ dɔrɔn 6 communes na o tɛ se ka kɛ segu b'a kɔfɛla la taa yen kɛ ka sira la jijeni sira la taa u ma camion jeni yen k'an ka gendarme denmisɛnninw k'olu faga an tɛ wuli an k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an yɛrɛ ka fara kumakan juguw ma sɔrɔsiw bɛ ten réseau kan u bɛ jatigɛ wale tigilamaw u bɛ ka fɛnw bila réseau kan maliyɛn fasoden juguw fana bɛ ka fɛn dɔw bila réseau kan ka jamanadenw ka u b'u hakili kan k'an ka sɔrɔsiw la hawja u jatigɛ nin ye kunnafoni di de k'an ka dongo don ko an ka sɔrɔsiw ye maa faga k'an ka sɔrɔsiw ye dɔw fɛngɛ a donna ta bɔra ten an tɛ wuli an k'an ka sɔrɔsiw an k'u jukɔrɔma dundo siga t'a la u ka se ka faso lakana o ye tiɲɛ a filɛ ɲɛ sisan
musokɔrɔba cɛ ka mɔgɔw n'u ye minɛn ta ka bɔ yɔrɔ min an ka armée bɛ n'a ye n'u ye minɛn ta ka bɔ yɔrɔ min an ka armée bɛ n'a ye an ka chef d'état-major général des armées n'o ye Omar Jara ye a bɛ kɔrɔn fɛ tabarikala ale de y'a fɔ ministre ye Sadio e ka minɛn ɲini ne bɛ taa an ka cɛdenw ni ninnu bɔra yɔrɔ min dɔrɔn n'a lankolonyara dɔrɔn an bɛ taa ni Mali sɔrɔsiw ye an bɛ t'u bila yen tabarikala o baara de bɛ senna sisan alhamdulillah u ye minɛn cɛ ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ spécialité n'a Kidal ni fɛnw na an ka cɛdenw bɛ yen alhamdulillah hali a tɛ minute fila bɔ an ka cɛdenw bɛ taa yen an bɛ ka yɔrɔw minɛ dɔɔni dɔɔni an bɛ ka yɔrɔw minɛ dɔɔni dɔɔni siga t'a la ni mɔgɔ jumɛn de bɛ wuli k'a fɔ k'an ka kalafili kɛ sisan nin cogoya in na jamana bɛ cogo min a ma nɔgɔ anw dayirimɛ bɛ yɔrɔ min o ɲɔnɔ de ye o ye tiɲɛ ni malo ma sɔrɔ ɲɔnɔ an bɛɛ tɛ sa yan ala ma sa an bɛ malo jalani de bɛ ka kɔkɔ ni fɛnw bila mɔgɔw la o mais an yɛrɛ ta n fa ka muruba i yɛrɛ ta ɲɔgɔn tɛ dɛ anw de ka malo in ka di siga t'a la Abdou ayiwa Yɔrɔbiyalaciw i n'a fɔ Nana Ukufu Addo a nakun dɔwɛrɛ tɛ ani Asimi Goyita ninnu u bɛna masala kɛ masala min kɔnɔna na camancɛ fanga bɛ taa cogoya mun na ale ni CEDEAO yɛrɛ maaw olu fana ka hakilina ye min ye n'u bɛ se ka an dɛmɛ an ka hakilinaw kan u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu ta ka ɲɛsin colonel Asimi Goyita ma barosigi a bɛna boli o waleyaw de kan a bɛna kɛ sababu ye fana hakilina ni laɲini min bɛ jamanatigiw la camancɛ fanga taa cogoya la ani kalafili koɲɛw la n'u y'a lada Nana Akufu Addo tulo kan n'o ye CEDEAO jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba ɲɛmaa ye ni ale ye min sɔrɔ n'a taara n'a ni jamana ɲɛmaa tɔw farala ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma n'u bɛnna min na u na o fɔ malidenw ni diɲɛmaa ye nka a mana kɛ cogo cogo fɛn foyi t'u bolo u bɛ se ka min jagoya sigi Mali kunna ka sabu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya b'a bolo n'a sɔrɔ an ye jamana yɛrɛmahɔrɔnya t'i bolo fɛn bɛ se ka jagoya kɛ kumaw kɔni bɛ fɔ ɲanginiw bɛ se ka ta ka bin nka waleyaw tɛ se ka ta ka bin min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana laburuja o tɛ se ka kɛ o se t'u ye o dabali t'u ye Nana Akufo k'a dɔn an fa Modibo Keyita kosɛbɛ ani an fa Kwame Nkrumah jɛra u ma tigɛ ɲɔgɔn na fo k'u sa o ye tiɲɛ tɛ a k'i miiri o jɛ la Kwame Nkrumah ni Modibo Keyita ka jɛ a k'i miiri o la filanan ye mun ye CEDEAO san 1975 Musa Traoré ninnu de y'a kuma fɔ an tɛ sɛgɛn k'a fɔ siga t'a la Musa le Malien Musa Traoré Léopold Sédar Senghor Sénégal Mokhtar Ould Daddah Mauritanie Sangoulé Lami Zana Haute Volta n'o ye Burkina Kenny Kounché o y'a sɔrɔ ale y'a ka coup d'état kɛ en 74 75 CEDEAO ko fɔra Musa de y'a hakilina ta Ala ka hinɛ Musa la y'a faamu wa Musa de y'a hakilina ta kosɛbɛ bɛɛ sara sisan Ala ka hinɛ la ka d'a kan nin si cɛkɔrɔba ninnu si tɛ yen tugun CEDEAO barajuru bɛ Mali la yan de o ye tiɲɛ n'a min miiri o la a k'i miiri Modibo Keyita ni Kwame Nkrumah ka jɛ y'a faamu u ka anw mankutu ni a ma sɔn o ma an bɛ bɔ CEDEAO la a tɛ foyi tiɲɛ Mali ye a tɛ foyi tiɲɛ Mali ye port ka ca o ye tiɲɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire b'a fɔ k'an ka doni tɛ se yen n b'a dɔn Laginɛ tɛna fɔ k'an ka doni tɛna ka port ayi san dɔw la Lansana Conté Ala ka hinɛ la Ala ka hinɛ ATT la a ko ATT ma le port de Conakry ko c'est chez toi tabarikala ko i ka fɛn de don i ka fɛn de don i baara de ye Conakry ye Conakry port a b'i ka bila la ni i ban i balima la ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ Conakry port kɔni ne y'a labila u ye a y'o fɔ ATT ye yan a tɛ tɛmɛ o kan Conakry port de ye Mali ta ye a ye taa Lansana Conté Ala ka hinɛ la a y'o fɔ a ka nali don senfɛ a y'o fɔ ATT ye a banna kun ATT ye n'an ko k'an ka marchandise bɛ na Conakry fɛ a ma ban a banna ni Dakar y'a fermé cɛ dɔ Burankɛ cɛkɔrɔba in Alassane Ivoirien ka cɛ in ne yɛrɛ kɔni ale ka ko kɔni ne ma se k'a faamu ale kɔni malidenw bɛɛ bɛ k'a fɔ a bɛ maa caman da k'a fɔ ko Mali yɛrɛ gɛlɛya fanba ko ale de don Alassane Ouattara u k'a fermé Ouattara n bɛ sa ça siɲɛ kelen Laginɛ bɛ yen awɔ Laginɛ port y'an ta de Laginɛ bɛ yen Lansana Conté Ala ka hinɛ la a ye nin fɔ ATT y'a dɔn a ka visite dɔ senfɛ a ko Laginɛ port n y'a labila u ye a ye taa tabarikala furu b'an ni Laginɛ cɛ balimaya b'an n'u cɛ fɛn bɛɛ b'an ni Laginɛ cɛ kosɛbɛ i y'a faamuya o ye tiɲɛ Maliyɛnw furulen dɔ yen Guinéens yɛrɛ furulen dɔ yan a ka ca Maliyɛn commerçants bɛ yen Guinéen commerçants bɛ yan olu de y'an balimaw ye siga t'a la cɛ tɛ awɔ o tuma cɛkɔrɔba kungana in n'a nana a nana ka bɔ Asimi ninnu Sogɛl ye fɛn min fɔ Nations Unies la awɔ Sogɛl a k'i banban dɛ a k'a banban kuma min bɛ n'a fɔ cɛkɔrɔba ye a ye mun fɔ Nations Unies la ni dɔw yɛrɛ ko k'u bɛna nationalité malienne ta awɔ yɛrɛ dɔw ɲɛ bɔra an fɛ ka ban siga t'a la k'u bɛna an ka nationalité ta o sɔrɔla mun fɛ a ye cɛfarinya kuma mun kɛ awɔ donc ko cɛfarinya kuma kelen o k'o fɔ Akufo ye a banna cɛ tɛ siga t'a la Akufo tɛ ale tɛ CEDEAO président yan
kuma gɛlɛn ma fɔ musokɔrɔba cɛ ye wa o fɔra ye ani ma ko Dirisa wa ko Diriyan awɔ kuma tɛ akufuma o cɛ ale yɛrɛ mɛna ngwara gali la dɛ sera ka kɛ Ghana président ye a mɛna a sɛgɛnna ngwara la de opposition o tuma an ka kuma laban yɛrɛ bɛ kɛ mun ye tuguni Modibo Keyita ni Kwame Nkrumah ka jɛ bisila kote Ghana ye Mali ye Ghana ye u kana fɔ k'u bɛ gɛrɛnɛ foyi sigi an kunna yan jamana kɔnɔdenw de ka voix bɛ compter jamana kɔnɔdenw ko k'a fɔ k'a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan o ma se kɛlɛla o ma se furufuru o ma indépendance d'a ma tiɲɛ tɛ i bɛ mun de fara a kan ayiwa an bɛ se ka min bisigi an b'a fɔ nin sigi in na tile fila baara in an bɛ se ka fɔ walima tile kelen baara in min bɛna sabati Nana Akufo-Addo ni Asimi ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka sɔrɔ Maliko la Ala k'o kɛ amin e min ye Adama ye n'a bɛ fɔ o ma ko didenw ka bɛrɛbɛrɛ tɔn Adama a sigira sen kan san 25 fo san 30 ye ɲina ye parti kɔrɔba don aw hakili b'a la k'a fɔ ko Musa Fanga Bini Adama association ani Senedi association Muntaga ka jɛkulu ani AJDP ani ADID fɛn min ye denmisɛnnin minnu ye kalan kɛ n'u ye diplôme sɔrɔ n'u ma baara sɔrɔ olu ka jɛkulu ani baro olu de jɛra ka Musa ka fanga ka bin Ala y'a kɛ conférence nationale kelen Mali conférence nationale tɔw ta kɛra kalo 2 kalo 3 i b'a fɔ ko Zaïre ani Benin nka Mali ta kɛra u ye kalo tile 29 ka taa bila uti kalo tile 12 san 1991 ani 1 n'o conférence nationale o kɛra palais de la culture la Badalabugu jamanadenw caman welela bolola baarakɛlaw bureau kɔnɔ baarakɛlaw jagokɛlaw mɔnnikɛlaw bagankɛlaw bɛɛ lajɛlen nana kini ta fɔ o de la fɛn min ye an ka gafe ba ye n'o ye an ka constitution ye conférence nationale nin bangera o de la n'o ye février kalo tile 25 san 1992 ale yɛrɛ ye san 31 sɔrɔ o Adama Kɔrɔni a ɲɛma kalata fɔlɔ kɛra san 1992 Alpha Omar Konare ale garijɛgɛ fanga la ale ye san 5 siɲɛ 2 san 10 a y'o kɛ a ka premier mandat a sigira juin kalo tile 8 san 1992 a yɛlɛnna a ye san 5 kɛ ka n'a bila san 1997 deuxième mandat wala maître de Majalo ye b'a dɔn maître Sagoloba ayiwa an y'a tɔgɔ mɛn avocat tun dɔn maître Sagoloba de Majalo Ala ka hinɛ la ale Alpha yɛrɛ kofo la tuma min tako filanan na ale tun bɛ Alpha fɛ kosɛbɛ o yɛrɛ Alpha sigira o tako filanan yɛrɛ la a ye maître de Majalo a y'o kɛ médiateur de la République de Majalo yɛrɛ kofo in na a ye fɛn min fɔ ale tun bɛ jɛkulu min na a tun bɛ ka Adama de lafasa an ka fara ɲɔgɔn kan hakililajigiw dɔn an ka maître Demba Diallo Sagoloba an ka lamɛn minnu bɛ kɔrɔlan sanfɛ u ni tile dɔɔni u ni wɔsi u ni sɛgɛn nka maa bi sɛgɛn i sɛbɛ ko de la dɛ n'i ma sɛgɛn fɛngɛ fɛ i t'o nafa sɔrɔ an bɛ baraji an ka wula na lajɛ kunnafoni lajɛ don kan fɔra tuma suguya bɛɛ bi ka fɔ ko anw fana anw minnu bɛ kurun kɔnɔ na an ka ɲɛ ka ba kɔnɔ sɔrɔ joona ni cɛ n'a muso ka hɔrɔn la ko an kana kunnafoni d'aw ma a k'an ka min kɛ a k'o dɔn a k'an ka min fɔ a k'o dɔn ale nana ka na min fɔ aw ye sisan maa caman k'a mɛn a bɛna ba segin bamanankan ni kan wɛrɛw la ka bɛɛ k'a mɛn o ye position kunbabaw ye Ibrahima Bokar Keita a nana ka na fɛn bɛɛ tigɛ ni kuma damadɔni minnu ye hakili la o bɛ to a da hakili la ne bɛna dɔɔnin baro o kan o ka asira fana ye bi bi in na an ka kan ka mun fɔ an Mali ko la maa o maa n'i ye parti dilan i ma dilan alimɔni wuli kama dɛ sini baara tɛ dɛ parti bɛ sigi fanga tali de kama maa o maa ye parti dilan bɛɛ ko n bɛ fanga ta nka tacogo bɛ fanga na dɛ n'i y'o mɛn ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ka kan b'a la dɛ kɛmɛ 100 sɔrɔ
wara ta soro nanni ta soro numa soro o anda soro minka nenya ani wadawa ani wadawa oda ko soro ni ala ya dina ni tara mi tola iyo jonko ni jonko no hoye ni mutawara no hoye ala ta nyado ala ma ko so juwa nalo sahabina na tarjina na kalandina ni manganai ala ta tsere ne da dace o kuma ga ala ma ka tsoma mun bi foye bi kartu sigira dani na ta nda ni mali tani roto ta ma gonana amma tiki politika amma tiki nyoka amma tiki laiduka a tigirabura an ta ka faranyanga ya ta na ne kana tsere ne alfamar kunare ko bandaro ka ba ba ta an ta dora ne ko an faranyanga grupu kalanda ko na kana faramita tarawre ka marka ko alama da ta jiwa ko hadini ni jina da rida hadini ni jahannama da dide dango alfa ka wani ka ba ita dora ne ya ba awa ba na ko to ne hore man tunna ko man ay jina da hadina jigora ni jina ne don do da dango alfa ka ne su hore man tunna ba ko ti da rora ay an bi sangalo sai na ya ko shi kabiri una na kuya da gana bina farananga ubolo suwa ka president kelenjira ka lisi kelenjira usura ka kala muna mata ka so bari dinga ni kera uka jo abit not madman ni twali wa bisola uka jo atme mauna ko jo la bantado nga kadna na ko ko swantilike ni ka candidate president o bosola do yi bolo sa rona jona niwa kadna wala ulu jensana o hasibi atoru kono anta alfa ko anta bakar anta ibrahim bakar ke tafe nufla wado ka solu do na intona adama tobe adama kota adama kalote yoko kawado anta alfa ko anta ibrahim bakar ke tafe bari janabu fa bari dubu fa parce ni porara ni sagara di fuyo mano tu sabali ata empar muhawaba babo du joro do ko ulo mutatarore ka tsata dardi ko ka ido promo faruka parte empar to o kara mutatarore mutatarore si hunno na ba kala bo ko ka ku ka bare ka ina so ya ba ndo to labno awa mutatarore na muso ubi doke ala bikise on nuche kasu biyara minabu kasu na sito orla nyokono uga hotel sanke hotel dela sisi bari bugulo klimatizari bugulo nuko ni orukulo halo oganta odroga angari kimka kuya mado kabe nuku bajuya tata on tokoro kunyata da alfarka kunyata da fambakarka o tohoi uga ko mutatarore de kasu dikana odun teke o ayame musa traore anaka jokunu mariam buga katina daka nimi tani to la hawa todo ndadi wo kamin ta ka bodo ne ayame ala kana ni donso na jugugo munyo nana bla mo ka juguwa idiri soro juguwa na fara ko di sara ka juguwa kana ba ba na joro odo ni tasarore ni mawo kai nda ojoro embo dawa kadaka usidi tigoro du goro minabi uko vote mindina kanake ni uko biko amake sariaka ulu do tagara sosoro ko vote ngate babi ketta ko kero ni buru usi kana prenne turuka kuka mabbo sabo ko data ta vote kuka mabbo vote kero ndaba na jawda ni vote kero ta ko no do tarde una na ko no fasi uka da doti wata ka ta to muku na an yara ka jama'a ma ta man daula ko mutado ka so gouvernement de na toni sigi gouvernement na toni sigi
opposition de Nieta Sigi, Kososeni Kadia, Kwaka Sigi, gouvernement Sonama, Mali Sonama, Msebo Sonama, Tony Sigira, ou Kelen de l'autre parti de comme représentant de l'Allemagne. Tony est pas de ça, administration de, Barreau de, Dina Mordo Nino, magistrat de, Mawara de Nino, Tony est pas ça, on s'appelle. Ou de quoi Sigi, à Sigira, la comme Kelen de Udaso Tataka, Jimmy Tenenti, Kososeni Reka Wilson, Kokabo, Kono Macron, Koka président, Koko Ulikabo, Noko, Unuta Blanc, Koko Baba Anabi Bukokundo, Tata Oroso Kumo. Halini Sinikarao. Ambassador de Kadmana, the Nara Unikalao, Al Koko Yonita Katara, Mas Yana, Kasnoko, Osmana, Who Germany, who goes to Nathan Brazil, Brazil Rula, who the Marquito, who to talk to Constitution, who to talk to Rora, who Antario, Panani Lula, who book a Marquito, Minu Mora for Mobile. I don't follow. Yana Munu Bora Kupla, Group Police, and Nani, and Mr. Nanda Kirmazoni Boroto, or Kanana. Olùkọ́dà kan tó fọ́ fún bẹ́ẹ̀ ẹ̀ máa ń tẹ̀sán wẹ́rẹ́ fún bẹ́ẹ̀ àmàkà gbọ́dọ̀ ìnáka nísọ̀rọ̀ sọ̀rọ̀ àmọ̀tẹ́rẹ́ bọ̀ wọ́n wá ẹ̀ nísọ̀rọ̀ nínú wọ́n wá àtọ̀dá sọ̀tàbọ̀ ndínà mi ń sọ wo nìkíní nkẹ́kọ̀ọ́ yẹ ka anga campaign dami kìrìtàmọ́ wà bọ́ gómìnà kẹ́ni gómìnà bí gíríyàn nìyí nga bisa apa aketi donga ni aka kekelenye ka jira ka soni alfa mandu huo nibran mandu huo ukadi alaw ajaru amajaru ukele bike baya do ko dunya ne mandu bike ko o mandu wada ubasa kajiya wa usika kajiya uko kuso boti hite uko president selke uko deputy atake uko maire atake uko dawo na ba uba bari atake o kuma da ka be ni ta ka da ga mu ka ta go to ala mun tira ni ku go ko ta habu sani ko go go ni ya me ki ka wurin me ki ka bi ita ya mu ko wurin so an da ko da ko na da ka mu ne awa ce ki an da gouvernement ta ka so ya ko hajji gouvernement bi to ko Ibrahim Bakar Keita Kabu o daga kawa abada doiti biamo o ka kanida doiti biamo ko awo ita kanida president la ya ta nan ga maro kwali shini nano premier president galena kwali go president hala Kuzarola, Oberino, our Halibi, and I was Alala, and the Sabote, Alpha Paso Promitura, Nunu President Kokobu, and the Sanida Picasso, Algeria, Maduro, Ugado, Akabo, and the Koran, I got to the 7%. I got to 7%. Participation, Akajra, Algeria. Lady was produced and did the correction. And my brother, advocate, give your son the face. Please, I want to answer. Give your unity. Wasili nasa alfa sigidon wayaka tako flanai ay kalka siemunke anga franyoka angola hakli jigino. Devant Dieu et le peuple malien, de préserver en toute fidélité le régime républicain, de respecter et de faire respecter la Constitution et la loi, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur du peuple, de préserver les acquis démocratiques, de garantir l'unité nationale, l'indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national. Je m'engage solennellement et sur l'honneur à mettre tout en œuvre pour la réalisation de l'unité africaine. Nintunye Alpha Omar ka kalikashi. Alpha Omar konare watara. Aye ale koni kabri jemu fanga sigira. Ale re sanduru takofla. Kosobe. Kuduta make ala. Kabri jemu fanga sigira sambisa ban kosobe. O Alpha de ata asira dana. Ay sanduru foloke. Ayelena ay samba keleni keme konontoni fla. Kabla samba fla ani fla. Ay manda
flake foyi ma sɔrɔ n'o tɛ jɛmu fanga yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ni Alpha Omar Konare bɔra la président Simana mun y'a dafa ni fanga ma taranki o la ATT nana fanga taranki o la Ibrahim Bokar Keita nana kalo 7 fanga taranki o la an bɛ se k'a fɔ an ka jɛmu fanga a ma baluguya kosɛbɛ hali n'a baluguyara dɔ b'a jɛ Alpha bɔra yen kabiri Alpha ka fanga dafara maa min nana Adema ɲɛmaaya la o ye Ibrahim Bokar Keita ye Ibrahim Bokar Keita ale tora Adema kunna nka furugufurugu nana don Adema maaw ni ɲɔgɔn cɛ ale u ye conférence nationale u y'o sigi sen kan san 2000 octobre kalo tile 7 a tile 8 a n'a tile 9 Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ ale bɛ ɲɛmaaya la tuma min u ka conférence 6nan na n y'a fɔ ko octobre kalo tile 7 tile 8 tile 9 san 2000 a don laban yɛrɛ la baaraw don laban na Ibrahim Bokar Keita a ye discours dɔ kɛ a kumana a ko ne Ibrahim Bokar Keita ne tɛ n yɛrɛ ye Adema kɔnɔ tugun nazarakan na n'a bɛ fɔ o ma ko dans lequel il déclare ne pas se reconnaître de l'Adema ko ne tɛ n yɛrɛ dɔn Adema kɔnɔ tuguni ni Adema kura in o tuma ne Ibrahim Bokar Keita ne ye walan senbɛ ne bɔra Adema la a kɛra palais de congrès la a kɛra nɛgɛ ɲɛ 15 waati n'a nana a ye nin kalan dɔrɔn a bɔra ale ye walan senbɛ o bɔlen ko yen Jɔnkuda nana ka na Adema ka na kɛ a ɲɛma ye Jɔnkuda bɔlen ko yen Cɛmɔgɔ Sangare nana ka na kɛ Adema ɲɛma ye nka an bɛ fɛn min fɔ kabiri Alpha kɔni y'a bila Adema tora mɔgɔya la ATT nana u ye parti belebele parti min bɛ san 30 bɔ nka u tora mɔgɔ nɔfɛ mɔgɔya la ATT y'u don gouvernement kɔnɔna na u ni mouvement citoyen mɔgɔw ye gouvernement kɛ ɲɔgɔn fɛ ATT bɔlen kɔ a la Ibrahim Bokar Keita ka yɛrɛ kofɔ k'a ka saramayali ko fɔ n'o ye campagne ye u nana u bɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔya la tuguni u tuguna Ibrahim Bokar Keita fana kɔ san 7 in u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni di de min na u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni jala de min na u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kabiri Alpha ye fanga bila Adema ma cɛbɔ kɛ k'a fɔ ko an bɛ nin bɔ ka nin kɛ an ka cɛbɔ ye yaasa an ka taa jamanakuntigi kalafili la Adema mun kɛ a bɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔya la dɔrɔn fɛn min ye sibiri tɛmɛnen ye n'o ye kunasini u ka congrès sigira palais de congrès la i y'a faamu maa minnu tɔgɔ bɛ ŋunuŋunu na k'u bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini ka d'a kan an y'a mɛn kunnafoni dɔw la k'u b'a fɛ ka ɲɛmɔgɔ ye ko falen ko ka Cɛmɔgɔ Sangare bɔ yen maa minnu bɛ k'a ɲini Marimaca Jara Abdou Karim Konate Ampe u ye maa wɛrɛw tɔgɔ fɔ Adama Numpogo Jara ale fana b'a nɔfɛ komi congrès bɛ sen na nka bɛrɛbɛrɛtɔn caman taara palais de congrès la u ka balimaya ni sinjiya la parti wɛrɛw u y'olu wele olu ye bonyalasegin kɛ dɔw ye kuma ta jɔn ye kuma ta Adi Ɲangadu ale ye kuma ta min ye Isa Kawujimi ye ka se Amadou Koita ma o n'a ɲɔgɔnna caman yelenkura kosɛbɛ nka olu caman kumana nansarakan na nka maa min kumana bamanankan na o ye Adi Ɲangadu ye an ye a t'o dafa dɛ kɛ a la a t'o dafa Adi Ɲangadu jo walaki i b'a fɔ ko jo walaki ale ma kuma ale kumana bamanankan na CICB la kosɛbɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'ale lamɛn assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ne yɛrɛ Hadi Ɲangadu tɔgɔ la n b'aw fo an nana aw ka nin lajɛ in na lajɛ min tun kɔnɔnen don lajɛ min kuma cayalen bɛ n bɛ min fɔ aw ye aw ka nin kɔngɛrɛ a bɛnna ni wagati ye wagati min jamana kɔnɔ jamana gɛlɛyalen don a gɛrɛndɛlen don a kuma cayalen bɛ mun de fɔlen don ko jamana gɛlɛya min bɛ yen ko classe politique n'o ye politiki mɔgɔw ye ko anw nɔ de don ko anw dɛsɛra k'anw ka échec de don donc n'o ye tiɲɛ ye n'o ye nkalon ye o de fɔlen bɛ Adema Mali parti fɔlɔ dɔw don o de kan ka i tɛgɛ di parti bɛɛ ma ka se ka fara ɲɔgɔn kan yalasa aw ka emi bɛ min fɔ ka cɛsiri kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yalasa k'a yira jamanadenw na k'a fɔ o ye nkalon ye o de kama n bɛ aw wele bɛɛ ka wuli ka jɔ yalasa an ka se ka sigikafɔ kɛ an bɛɛ b'a dɔn hakili jiginna fɛn fila la fɔlɔ ye jumɛn
Alpha Oumar Konaré, président Alpha Oumar Konaré, aya nyini ka révision constitutionnelle ke ambora ango kante. Amadou Toumane Touré aya nyini ka révision constitutionnelle ke ambora ango kante. O votera assemblée la, assemblée président béa, ne yɛrɛ tun ye député. Ibrahim Boubacar Keïta ako k'ale révision constitutionnelle ke ne yɛrɛ tun bɛ assemblée la, an y'a voté. An bɔra an ko an tɛ a banna. O tuma mun de kan ka kɛ sisan? An dun b'a dɔn sɔrɔsi civil, an politikimɔgɔw, société civile, jamana bɛɛ den ko fo ka réforme kɛ, fo ka nin révision constitutionnelle kɛ, n'i y'a ye a tentera siɲɛ 3, o kɔrɔ ye k'a fɔ a kan ka kɛ. A bɛ kɛ cogo jumɛn na? Foyi tɛ se k'a kɛ ni nin transition in tɛ. Sabula ni transition in banna, ni ne ye fanga ta, minnu bɛ fanga, n gara da fanga la, olu tɛ sɔn a ma tuguni. An kan ka mun kɛ? K'an tigɛ di ɲɔgɔn ma, k'a lajɛ o bɛ se ka kɛ cogo di. A bɛ kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ? A kan ka kɛ wagati jumɛn na? Yalasa an bɛ se ka jamana bɔ a bɛ degun min kɔnɔ. Anw tɛ bilen, nka an denw an'an mɔdenw. Jamana aw b'a dɔn min fɔra sisan n dɔgɔkɛ fɛ en 91 k'a fɔ fanga tɛ ta bɔlɔ na, a tɛ ta ni marifa ye, o tɛ tiɲɛ ye. 91 mɔgɔw bɔra bɔlɔ na ka fanga bin, ka fanga ta. 92 aw ye fanga sɔrɔ, aw de kɛra président ye. O waati y'a sɔrɔ an bɛ sini la, an de y'aw ka opposition ye. Mun de kɛra 2002 parti politique bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, indépendant nana kɛ président ye. K'an sigilen to politikimɔgɔw an ka dɛsɛ daminɛna yen de. N'o y'a sɔrɔ an tigɛ tɛ duura ɲɔgɔn ma, an ma fara partiba ninnu ma ci u ma yɛrɛkɛ. Mɔgɔ tɛ se ka na 91 90 91 mɔgɔw fagara, mɔgɔw sara ko yalasa fanga ka kɛ bɛɛ jɛ fanga ye, multipartisme ka kɛ, démocratie ka kɛ, sɔrɔsiw ka bɔ fanga la. An ye mun kɛ? An ka constitution kɔnɔ a don ko ni sɔrɔsi bɛ fɛ k'i présenter, i kan ka démissionner de. Mais sɔrɔsi min y'i présenter o don a ma démissionner dɛ, a ye disponibilité de ta. Aw bɛ tubabukan mɛn. Mais an jɛra n'o ye k'a ɲɛ tugu ka tugu a kɔ, an b'o degun kɔnɔ. Wa a ye baara kɛ, mais ale fana bɛ taa wagati min na an bɔra bɔlɔn kɔnɔ k'a dafe. N bɛ jonkun da fo n'o y'an ka président ye. N'i y'a ye n ko an bɔra bɔlɔn kɔnɔ, muso minnu bɔra Kati o don min ka taa fɛ mɔgɔw de, il faut k'an ka accepter. Maa maa bɛ fanga la ni maa min bɔra, an b'a fɔ ayi ni mɔgɔnin dɔrɔn don. Jama tun tɛ yen, o de kɛra anw na sisan 2020. An bolo minnu bɔra jama tɛ, mɔgɔw tɛ yen. A labanna cogo di fanga firila? Musow bɔra, baw don, u taara président sɔrɔ fo Kuluba, min ka d'u da ye k'a fɔ ne b'u considérer comme le peuple. N bɛ min fɔ aw ye, an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma, an ka bɔ diversion kɔnɔ, an ka kɛ cohésion na. An ye politique mɔgɔw de ye, politique y'an ka foro de ye. Ni maa min tɛ fɛ ka don a la, i bɛ bɔ a la ka t'i sigi kɛrɛfɛ. N y'a fɔ, ni anw échouera, mɔgɔ tɛ se ka politique mɔgɔ bɛɛ bɔ a la k'i bɛ na ni politique mɔgɔ kura ye. C'est comme ni ko sɔrɔsiw échouera nord la ou échouera centre la, ko sisan e kɛra président ye, k'i b'u bɔ a la k'i bɛ na ni sɔrɔsi kuraw ye. A tɛ se ka kɛ. I b'u renforcer ka minɛnw d'u ma. An fana ye politique mɔgɔw ye, i b'a kɛ ni anw ye de. O de la jamana bɛ taa. Karisa ni karisa tɛ o, i bɛ se k'olu bɛɛ bɔ a la, mais politique mɔgɔw bɛ to a la. Sabula u ka baara de don. Donc n bɛ min fɔ aw ye, adama jamana in jɔli a daminɛna ni aw de. Jamana in jɔli a bɛ kɛ ni aw de. Jamana in jɔli a bɛ kɛ aw ka bɛn de kɔnɔ. Jamana jɔli a bɛ kɛ aw ka kɛ hakili kelen de ye. Jamana jɔli aw ka président ye min fɔ, professeur dama min tun bɛ a la, an b'a dɔn, des grands intellectuels, les grands intègres o b'a kɔnɔ. Maaw fana b'a kɔnɔ qui sont très cultivés. C'est pas la peine n ka tɔgɔw citer, Mali la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ni aw y'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma, ka jɛ n'a ye, k'an ka sigi ka fɔ kɛ, ka jɛ n'a ye, k'an ka yɛlɛma kɛ, ka jɛ n'a ye, ko partiw kan k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma, yalasa ka jamana bɔ a bɛ degun min na, wallahi jamana in bɛ bɔ degun na. Kuma laban na, an bɛ dugawu kɛ aw ka nin congrès, Ala k'a kɛ congrès nafama ye, k'a kɛ congrès hɔrɔnama ye, k'a kɛ bɛn kɔnɔ, k'a kɛ kelenya kɔnɔ, k'a kɛ tigɛdi kɔnɔ, k'a kɛ labankoɲumanya kɔnɔ,
an bɛ hakɛto b'a la sali ala muhamadu maliko yɛrɛ. balimaw fɛn min ye kunnafonidilaw ye la dɔ jamana sɔrɔsi dɔw fana ye kunnafonidilaw ye kosɛbɛ anw de bɛ se ka a dilan k'a ɲa ala kana a tiɲɛli ŋaniya don an kɔnɔ amina yɛrɛ bi o nka dɔgɔ furancɛ in na watara kunnafonidilaw welela kosɛbɛ yaasa kɛlɛ kɔnɔ an minnu ye kunnafonidilaw ye anw k'an ka kɛ tasuma fagalanw de siga t'a la ji kɛ tasuma la k'a faga walayi nka anw man kan ka kɛ fitinɛ donbaga ye ayi ka tulu kɛ tasuma kan Allahu akbar anw man kan ka k'o ye an y'a misali ye Milko Lingza Rwanda génocide mun kɛra yen siga t'a la radio so in a ye maaw wele fagaliw ni fɛnw kɛra an ti ala delo la an t'a fɛ o ka kɛ an ka Maliba kɔnɔ kunnafonidila minnu bɛ yan minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ jata minnu bɛ kuma an b'a fɛ basigi de ka don an ka jamana kɔnɔ siga t'a la fɛn b'an ka jamana kɔnɔ an b'a fɛ ka jisuma de k'a la an ka Maliba a ka se ka ja a ka se ka basigi o nka u y'o kɛnɛ mun sigi e tun bɛ yen siga t'a la a kɛra dunanjigiso min bɛ n'an b'a wele ko Grand Hôtel a waleyaw la sabatila ye min ye an ka minisiriso ye minisiriso min ka baara bɛnlen bɛ bɛɛ ni basigi ni keleya sabatili ma ale ni Allemagne baɲumankɛ tɔn dɔ an bɛ min wele ko GIZ olu ka bolodi ɲɔgɔnma a kɛra sababu ye ka se ka wele bila Mali kunnafonidilaw ma Kayita ka se Kulikoro Sigaso Segu ani jamana faba sigi in kɔni tun ye tile fila sigi ye a daminɛna juma a kuncɛra sibiri sibiri baaraw kuncɛlen kɔfɛ an ye wulikajɔ kɛ barisa a bɛɛ tun ye kunnafonidila ye maa dɔ bɛ yen n'o ye Mese Timbo ye a bɛ baara kɛ minisiriso la minisiriso min ka baara bɛnlen bɛ bɛɛ ni basigi ni keleya sabatili ma o b'a kɛ ka minisiriso kosɛbɛ an ce ayiwa ale ye kuma ta a ko sigi in laɲini kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni di an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sanga ni jamana lakanabaliya ye kunnafoni a bɛ ta cogoya min na a bɛ labɛn cogoya min na a bɛ fɔ cogoya min na ka fɔ waati min na ale ni kunnafoni bɛ ka fɔ ka taa maa minnu ye minnu b'a lamɛn olu b'a lamɛn cogo di u b'a faamuya cogo di kunnafoni a mana na cogo cogo k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kumakan minnu b'a la n'o ye futinɛ kumaw ye ka olu lafaga ka na ni kumakan ye minnu bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ yen ni manamafɛn b'u bolo olu ka se ka sabali sɔrɔ u dusukun ka se ka lafiya minnu u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na fana olu fana ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ kunnafoniya ka kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka kala ɲɔgɔn na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka dusu bila kosɛbɛ ka hakili bila dusu ɲɛ kosɛbɛ sigi bolila o de kan ayiwa an ɲinini a kɛnɛ ka ɲi ayiwa an ɲinini kɛ i ye dɔw ɲininka kosɛbɛ an ye maa caman ɲininka minnu bɔra an ka marabolo la an ye wulu caman sanw b'o la kosɛbɛ ani yɔrɔ jumɛn Kulikoro Sigaso Segu ani jamana faba yɛrɛ ta an tɛ Kayima an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'u lamɛn kosɛbɛ balimakɛ salamu aleykum aleykum salam tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ ko Ibrahima Timbo ne ye baarakɛla ye cakɛda la a bɛ fɔ cakɛda min ma mission d'appui à la réconciliation nationale n'o ye cakɛda ye mun dulonnen bɛ ministère de la réconciliation nationale la mun ka baara ye bɛn ni keleya ani basigili baaraw kɛli ye ayiwa aw ka tile fila baara bilala sen k'a daminɛna kunungo a kuncɛra bi an bɛ se ka mun sɔrɔ tile fila sigi na i n'a fɔ soma sama awa ye k'a fɔ tile fila baara in a bɔra hakilina dɔ de la an b'a fɔ ko schéma directeur de la réconciliation n'o kɛra ministère de la réconciliation fɛ o schéma directeur fana kɔnɔ an kɛn bɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na san kɔnɔ baara minnu kan ɲi ka kɛ o la san 2021 ka taa bila 2022 la an kun ye nin baara in boloda mun ye kalan ye ka kɛ journalistes kunna kunnafonidilaw kalan fɔlɔ ye nin ye o kɛra Bamako i y'a ye k'a fɔ Kayi Kulikoro Sigaso Segu bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ yan mun ye kunnafonidilaw ye ka bɔ nin région ninnu na kalan in kun ye mun ye ka se ka kunnafonidi baara ka ɲi ka kɛ ka taa sira mun kan ka bɛn ni jamana yɛrɛ a bɛ lahala mun na ka d'a kan ni ko kunnafonidila mɔgɔ don mɔgɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ basigi la ani keleya nali la o la wagati dɔw bɛ yen mun ye wagati gɛlɛmanw ye a bɛ fɔ o ma kirisi wagatiw o kunnafonidi fana b'a damana o ni kunnafonidi kɔrɔlen kɛcogo tɛ kelen o ka kan a kalanw ka ɲi ka kɛ kunnafonidilaw k'u k'a faamu a kunnafonidi fana a bɛ fɔ ko a wagati la kunnafonidila ma ɲi ka to kunnafonidi dɔrɔn ye a ka ɲi ka kɛ jamanaden fana ye ka se ka basigi ɲini jamana kɔnɔ i y'a ye k'a fɔ kalan mun kɛra u kun sariyaw b'a la kunnafonidi taabolow b'o la mun ye kirisi fana ye gɛlɛya a bɛ fɔ mun ma conflit o kɔrɔ ye mun ye bɛnbaliya minnu bɛ don mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ na n'a ye a dulonnen bɛ mun na a bɛ se ka ban cogo di kunnafonidila jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a la a laɲini kun y'o ye o la sa an b'a bisigi k'a fɔ vraiment an ye mɔgɔ minnu ye mɔgɔw nana kosɛbɛ ka bɔ nin
région bɛɛ la a bɛ komi faamuyali kɛra kosɛbɛ kalan in na an b'a ɲini u fɛ nin kalan in kɔfɛ a ka se ka ye quoi baara kɔnɔna na a ka dɔn fana k'a fɔ k'u bɔra kalan na kalan mun nafa sera jamana ma. Ayiwa nin tɛmɛlen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka sigi ni mun ye komi jaabi ni kalan tɛmɛlen kɔfɛ. Nin kalan tɛmɛnen kɔfɛ a ka d'an ye an ka kunnafonidilaw ye minnu bɛ baara kɛ jamana basigili kama ka baara kɛ walasa hali bi jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min kunnafonidilaw ka kɛ mɔgɔ ye bi mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ tamasire ɲuman ye jamana yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko u b'u seko la jamana basigili la o de ka d'an ye nin kalan in kɔfɛ fili ka dɔgɔya u ka baara kɔnɔ sinon fili yɛrɛ kana se ka kɛ yɛrɛ laɲini de y'o ye. Ka kuma kuncɛ dakuruɲɛ 2 kuma kuncɛli la an b'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ nana nin kalan in na kunnafonidilaw ani minnu y'an dɛmɛ ka baara in kɛ n'o ye an ka partenaire GIZ yɛrɛ olu kɛra musaka bɔbagaw ye an b'u fo kosɛbɛ c'est vrai hakilina bɔra an na mais olu y'a musakaw bɔ maison de la presse fana mun ye kunnafonidilaw ka soba ye olu fana y'an dɛmɛ kosɛbɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan o la an bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani minnu fana nana kunnafonidi in na k'aw yɛrɛ fo ani minnu bɛ k'an lamɛn. Ne ba salamu aleykum warahmatullah. Aleykum salam. Tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ. Ne tɔgɔ Bintu Kulibali ne ye kunnafonidila ye journal min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'a tɔgɔ notrenation.com ani journal min bɛ papier kan n'o tɔgɔ ko arc-en-ciel. Ayiwa aw nana tile 2 kalan na an bɛ se ka dɔn kalan in yɛrɛ a falenna mun kan. Nin tile 2 kalan in tun bɛ mun kan n'o an b'a fɔ ma tubabukan na journalisme sensible au conflit n'o ye conflit mun bɛ jamana kɔnɔ journaliste kan ka mun de kɛ an b'an ka mun de kɛ a jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun de ye kunnafonidi ta fanfɛla la n'a ma kɛ ni ka mɔgɔw dusu lawuli n'a ma kɛ ni ka dɔ fara conflit kan mais a ka baara kan ka kɛ mun ye fɔlɔ ni kalan kɔnɔna na ni an ka formateur y'o fɔ an ɲɛna o ye ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ka kunnafoni ɲininen kɔfɛ fɔlɔ k'a sɛgɛsɛgɛ avant que i ka a jɛnsɛ u y'an kalanw la u ko an ma fɛnɛ fɛn fɛn b'a to conflit bɛ cari a kana juguya fɛn fɛn b'a to i bɛ kɛ journaliste de solution ye tubabukan na bamanankan na n'an b'a fɔ min ma ko journaliste ni ko dɔw bɛ yen ni a kɛlen don ka mɔgɔw dusu furugu journaliste ka baara kan ka kɛ de ye walasa ka mɔgɔw dusu lada ka kunnafoni di togoya la mun bɛ se k'a to hali ni kɛlɛ ma ban sa dɔ bɛ se ka bɔ a la o dɔ bɛ se ka kɛ mun ye ni an bɛ se ka an ka société yɛrɛ kɔnɔna la traditionnellement an bɛ se ka an ka sinankunya min b'an fɛ an bɛ se ka mɔgɔw hakilila jigin o la lien min kɛlen don ka an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka hakilina jigin k'o la pour que ka tension baisser tension dɔ bɔ a la mɔgɔw dusukun bɛ se ka fɛngɛ cogo min na ni ka dɔ bɔ conflit na u y'an kalan o la. Ayiwa e ye nafa sɔrɔ nin kalan in na wa? Ne ye nafaba de sɔrɔ nin kalan in na. Jamana kɔnɔdenw bɛ se ka sigi ka mun kɔnɔ e ka kalan in nafa sɔrɔlen kɔfɛ? Nin tile 2 kalan in kɔfɛ ne b'a dɔn ne ka baarakɛ togoya la a bɛ na yɛlɛma don a la ni an bɛ wagati min na Mali yɛrɛ bɛ wagati min na dogolen tɛ mɔgɔ si la conflit min b'an fɛ yan ne ka baara kɔnɔna na ni conflit dɔ wulila hali ni kɛlɛ min bɛ yan n'o tɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ a dɔw ma conflit communautaire conflit religieux n'an b'a fɔ a dɔw ma ten donc ne ka baara bɛ se ka ni kalan in kɔfɛ ne ye fɛn mun tɔmɔ mun bɛ se k'a to olu bɛ se ka ban hali n'a ma ban dɔ bɛ caman bɛ se ka bɔ a la ne jɔyɔrɔ kunnafoni dita fanfɛla la o bɛ na yɛlɛmaba don la parce que n b'a dɔn k'a fɔ n ka baara kɛcogoya bɛ na kɛ cogo min na ani fɔlɔ ta tɛ na kɛ kelen ye. Ayiwa welekan laban min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin ɲɔgɔnna kunnafonidilaw ma baara in an bɛ baara min na baara ɲɛnamaba de don n'an ko k'an bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ an b'a bɛɛ tiɲɛ n'an ko k'an bɛ dugu cɛ an b'a ci n'an ko k'an b'a ɲɛ fɛnɛ an b'a ɲɛ yɔrɔnin kelen donc an bɛ fɛn fɛn la an ka kunnafoni ɲini k'a ɲɛdɔn kunnafoni mana d'an ma an kana a bila ten an kana kunnafoni di kunnafoni min bɛ mɔgɔw dusu labɔ an ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma an ka sɛgɛsɛgɛ o de ka fisa fɛn caman bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye olu bɛ ban hali n'u ma ban caman bɛ bɔ a la donc an ka baara in n'a kanu b'an na n'a kanu t'an na an ka kanu n'a kanu b'an na yɛrɛ an ka dɔ fara a kan kunnafoni jɛlen kɔni an k'o di mɔgɔ ma an ka baara in tɛ taa kunnafoni sɛgɛsɛgɛli kɔ ne b'o de fɔ. An b'i fo. Ne fa salamu aleykum warahmatullah. Wa aleykum salam. Tɔgɔ ni jamu ni bɔra fan. Ne tɔgɔ Seku Denis Mariko ka bɔ Kɔlɔnjɛba radio Bɛnso tɔgɔ la. Ayiwa tile 2 baara in a kun cɛra bi an bɛ se ka mun sɔrɔ i n'a fɔ soma sama. Ayiwa tile 2 baara min kun cɛra bi baara nin a y'an bɛɛ bila fɛn kɔnɔ bi an tun ma sigi ni mun ye kamasɔrɔ an caman tun b'a fɔ k'a fɔ an journaliste ye yan an tun ma a kɔlɔlɔw dɔn bi nɔ minɛnw diraw ma ani kumaw fɔra an ye mun bɛ se k'an bilasira nin baara kɔnɔna na an tun bɛ baara kolon minnu
kɛ nin m'an bali ka o ɲɔgɔn baarakolonw kɛ sabu an ta fɔta n'an ta kɛta o de jirala anw na tile 2 nin kɔnɔ mɔgɔ minnu fana ye nin baara kɛ u y'a kɛ ni kɔnɔjɛya kosɛbɛ sabu u m'u tɔ dogo an na mun ye fɔta ye ni mun tɛ fɔta ye u ye a bɛɛ jɛ ci anw ɲɛna an b'u fo k'u barika da ani mɔgɔ minnu fana ye labɛn sabati k'i ni kalan di anw ma an bɛ barika da olu ye kamasɔrɔ an bɔra digi rɔ ka baarakɛminɛ sɛbɛnw d'an ma aw ni ce. Merci. Ne fa salam alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Tɔgɔ ni jamu ni bɔra fan. Sheikh Abdul Kadir Konta ka bɔ Kayi. Ayiwa aw nana tile 2 baara la aw ye kunnafonidilaw ye baara kuncɛla di an bɛ se ka mun sɔrɔ i n'a fɔ soma sama. Ayiwa alhamdulillah ayiwa o y'an wele ka na Bamakɔ yan an kun bɛ ɲɔgɔn ye la kunnafoni di cogoyaw kan mɔgɔ n'i ye kunnafoni sɔrɔ i kan k'a di cogo min na ani yanni i ka kunnafoni di i k'a sɛgɛsɛgɛ yala kunnafoni sɔrɔla cogo di a bɔra jɔn de fɛ yen yala ko ye tiɲɛ ye wa ayiwa an kun nana o de kan ayiwa alhamdulillah ayiwa an ye faamuya dɔw fana sɔrɔ a la n'Ala sɔnna ma wa. Ayiwa an lamɛnbaaw bɛ se ka mun sɔrɔ i n'a fɔ soma sama aw ka ni ɲɔgɔn ye in kɔfɛ tile 2 baara in kɔfɛ. Ayiwa alhamdulillah an balimaw kɔni bɛ se ka min sɔrɔ n'u ye somɔgɔ sama ye ayiwa alhamdulillah o de ye kunnafoni di cogoya ye i b'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'i ye kunnafoni mɛn kana girin ka yɛlɛ arajo sanfɛ i b'a sɛgɛsɛgɛ de fɔlɔ yala kunnafoni bɔra min jɔn de y'a fɔ yala tiɲɛ de don wa ou bien tiɲɛ de tɛ wa i b'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'i tɛgɛ da kisɛ kan n'i tɛgɛ da kisɛ kan o la i b'a bɔ k'a fɔ antenne sanfɛ o y'a sɔrɔ i ye danaya bɛɛ sɔrɔ ayiwa fo k'a dafa nka ka mɛn ten ou bien a fɔra i ye dɔrɔn i taara antenne na k'a fɔ ten o kɔni o cɛ ka jugu kosɛbɛ ayiwa alhamdulillah an b'o de fɔ an balimaw n'an sinjiw ye ayiwa salamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam. Balimakɛ salamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam. Tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ ni bɔra fan ye. Tɔgɔ Adama Tɛsuge ne bɛ baara kɛ arajo la. Ne bɛ bɔ Kɔnɔbugu Barawuli cercle la Segu. Ayiwa aw bɔra ka tile 2 baara kɛ n'o ye kalan ye kunnafoni baaraw la bɛɛ ni basigi ni kolosuma sabati la baaraw kuncɛra bi an bɛ se ka mun sɔrɔ i n'a fɔ soma sama. I n'a fɔ cogo min na i yɛrɛ da sera a ma baara in kɛra bɛn bɛ se ka sabati cogo min na an ka baara n'o ye arajo baara ye jɔyɔrɔ dɔ bɛ an na min ka bon tuma dɔ la n'an sera a kɛko la kalan in bolila hakili lajigi kan ka ɲɛsin an jɔyɔrɔw ma o dɔ ye jumɛn ye an ka jamana bɛ setanɛ min kɔnɔ bi anw bɛ se ka kibaru di mɔgɔw ma cogo jumɛn na min ye kibaru sumalen ye min ye kibaru ɲuman ye min bɛ se ka u hakili sigi hali waati gɛlɛmanw kɔnɔna na ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ni n ko bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ kulu maramafɛntigi minnu filɛ nin ye tuma dɔ la tɔgɔ sugu bɛɛ bɛ f'u ma jadisiw b'a la awa tɔgɔ wɛrɛw b'a la terorisiw b'a la nka an kɔni bɛ min faamu a la an bɛ don min na i n'a fɔ bi maliyɛnw don i n'a fɔ anw tɔw ye maliyɛnw ye cogo min na ni jadisi kelen fagara i b'a sɔrɔ maliyɛn kelen de fagara ni sɔrɔsi kelen sara i b'a sɔrɔ maliyɛn kelen de sara population civile yɛrɛ hakili sigilen tɛ ni mɔgɔ kelen sara o fana ye maliyɛn kelen de salen an bɛ se ka mun kɛ ka kunnafoni labaara ka sɔrɔ an ma nkalon tigɛ ka tiɲɛ fɔ a fɔcogo la ka tiɲɛ fɔ a fɔyɔrɔ la n'a fɔ waati la min bɛ se ka jamana kala ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma bɔ a minɛn kɔnɔ an ka tile 2 in na kalan ye an hakili jigi o n'a ɲɔgɔnnaw la donc an bɛ se ka fɛn min fana to an hakili la k'a fɔ an ka kalan in kɛra sababu ye ka an hakili jigi o la an ni bɛɛ bɛ se ka jɛ ka baara kɛ an tɛ dɔgɔtɔrɔ ye mais an bɛ se ka dɔgɔtɔrɔw ka kuma fɔ mais o ti i kɛ dɔgɔtɔrɔ ye an bɛ se ka kɛlɛ kibaruw fɔ fɔcogo ɲuman na ka sɔrɔ an tɛ sɔrɔsi a ye an hakili jigi o baaraw kɛcogo ɲuman na olu kɔni de tora ne kɔnɔ kumaba la. Ayiwa baara in tɛmɛnen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw n'o ye lamɛnbaaw ye olu bɛ se ka sigi ni mun ye i n'a fɔ jaabi min bɛna bɔ aw yɔrɔ ka ɲɛsin u ma. O jaabi de ye i n'a fɔ aw yɛrɛ filɛ ka baara min kɛ o ye an de ka se ka kibaru ɲuman fɔ kalan kun ye min ye an ka se ka jɔ o jɔyɔrɔ la an ye fɛn min kalan an ka k'an ka baarakɛ minɛn ye parce que n'i ye kalan sɔrɔ kalan kun ye kodɔn ye n'i ye ko dɔn i bɛ baara kɛ n'a ye min bɛ mɔgɔw nafa donc kalan in a kan ka o de jira an na an kan ka baara kɛ ni o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni anw bɔra yan dɔrɔn an ka arajo so mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la falen donna an ka baara kɛcogo la sababu kɛ kalan ye o de kosɔn an b'a ɲini kalan karamɔgɔw fɛ minnu ye kalan in boloda u fana k'u jija a kana danni ma taa ni ka segin o de bɛ dɔnni banba donc ni nin ɲɔgɔn na kalan wɛrɛ sɔrɔ la hali n'o ma kɛ anw ye n'o kɛra anw ɲɔgɔn na wɛrɛw ye o bɛ kɛ sababu ye dɔnniya ye a bɛ walankata donc o b'a to arajow bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa jamana jɔli la. An b'i fo ne balimakɛ. A diyara n ye k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri ni timinadiya la. Balimakɛ salamu aleykum. Aleykum assalam. Tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ fan ye. N tɔgɔ ye Banjugu Jaji Sako ka bɔ Kayiba Jabate donda kelen ani boda kelen n ye arajo Tropique FM directeur ye. Ayiwa tile 2 baara o kun bolodala jamana faaba la Bamakɔ baaraw kuncɛra bi an bɛ se ka mun sɔrɔ i n'a fɔ somɔgɔ sama. A diyara n ye a bonyana ma n b'i fo fɔlɔ k'i waleɲuman dɔn
ka foli ɲɛsin an lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ kan ka lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N bɔra ka ye ka na formation tile fila baara min na alhamdulilahi rabbil alamin a ye dɔnniya caman di yan parce que a y'a sɔrɔ n tun bɛ dɔ dɔn parce que dɔnni yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ i bɛ dɔɔni a bɛɛ bɛ Alahu Taala de bolo mais dɔnni min tun bɛ na ani nana minnu ye atelier kan kunna n'o y'an ka formateurs ye vraiment a ye caman fara n ka kɔrɔlen taw kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen formation min ni n y'a kɛ alhamdulilahi rabbil alamin minnu ma sansi sɔrɔ ka na n ye min kalan ni seginna ka se Kayi n bɛ koma segin k'u ye k'a yir'u la k'a fɔ journaliste ou bien animateur jɔyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la conflit la sira minnu ni kan ka ta i kan ka bɔ ni sira minnu ye n b'olu ɲɛfɔ olu ye ani n yɛrɛ hakilila ta k'o fara o kan parce que adamaden tɛ dafa kosɛbɛ donc tile fila kalan in vraiment a ye hakili caman di yan a ye n foni kosɛbɛ parce que hali n t'a fɔ n ko n sirilen tun don parce que baara in kɔnɔ n mɛnna kɔnɔ dɔɔni mais min dira n ma bi a bɛ somɔgɔ samabɔ kosɛbɛ parce que ɲɛfɔli min kɛra n y'an formateurs fɛ tiɲɛna u ma dogo an na vraiment u kɔnɔ jɛ an ye fɛn fɛn b'u kunkolo la u y'o fɔ an ye a nɔgɔma n'a gɛlɛma n'an kan ka bɔ sira minnu fɛ u y'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye. Ayiwa i ka wele ka laban ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma bɛɛ ni basigi sabati la ni kalan in kɔfɛ. Bon n bɛ wele ka min bila kunnafonidilaw ma a bɛɛ b'a la a bɛɛ parce que ni n ko n b'a ta kelen kelen sa a ti faamuya mais kunnafoni façon o façon n'a bɛ di jamana in kɔnɔ n ka wele ka min bɛ s'u ma an k'an janto an yɛrɛ la n'an y'an janto an yɛrɛ la bamananw ka kuma na ko janto an yɛrɛ la korocogo ka ɲi kosɛbɛ n'an y'an janto an yɛrɛ la kunnafoni di cogo ɲuman ani kunnafoni bɛ lase cogo min ani kunnafoni bɛ ɲini cogo min vraiment an ka hakili to la kosɛbɛ an ka baara kɔnɔ n'an y'an hakili to a la a bɛ kɛ sababu ye fili t'an sɔrɔ gɛlɛya t'an sɔrɔ parce que n'i ye kunnafoni dɔ di k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la a bɛ se ka problème caman lase ma ou bien a bɛ se ka problème lase hali i kɔ ma donc an bɛ Ala deli vraiment kunnafonidilaw an ka kunnafoni ɲini jɛlenya kɔnɔ n'an b'a lase an ka lase jɛya kɔnɔ an kana fɛn fara kan an kana fɛn b'a la an bɛ min ɲini an k'a ɲini a sun kɔrɔ bamananw ka kuma de don ko mɛn tigila ye mɛn tigila yɛrɛ n y'a mɛn o tɛ ko dilan n'i y'a mɛn a tigi yɛrɛ la je pense que o de ye lakika ye donc ka foli di bɛɛ ma maa minnu sen ma se yan alhamdulilayi an b'u fɔ Ala y'an minnu garisɛgɛ don a la n'an taara fana an kana kɛ k'a fɔ ko bon anw ye nin dɔnniya in sɔrɔ an b'an bolo datugu a la an t'an tɔɲɔgɔnw kunnafoniya la u kana fili sɔrɔ parce que n'u ye fili sɔrɔ c'est comme radio baarakɛla bɛɛ ye fili sɔrɔ communicateur bɛɛ de ye fili sɔrɔ donc n b'o wele kan bila bɛɛ lajɛlen ma an b'i fo a diyara n ye. Fɛn min ye sigida duurunan ye kosɛbɛ ka mairie u ni dɔw ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ kosɛbɛ yaasa sigida bɛ se ka walawala cogo min sigida bɛ se ka lafiya cogo min fosse ko b'o la sira ko b'o la ekɔliso ko b'o la dɔgɔtɔrɔso ko b'o la kosɛbɛ nka n hakilila ta o ye sirako de ye sirako Badalabugu sema 1 u ka sira min bɛ yen n'a bɛ wele ko rue 94 a yirala k'a fɔ min ye sigida duurunan miirilakaw ale ni maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan Faransi olu ka jɛkulu dɔ bɛ yen o jɛkulu ni mairie kɔni ye bolodiɲɔgɔnma bila sen kan ka se ka nafolo bɔ walasa ni yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye rue 94 ye ka se ka pavé da la ka tila ka a wululu dingɛ ninnu k'u bɛɛ bɔ yɔrɔ ka se ka sanuya ɲama minnu fana bɛ yen ka ɲama ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa gɛya ni sanuya k'o yira sigida maaw la ni sigida maaw ye o waleyaw ta ka sabu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi samiya kɔni a sera a banda ma ni samiya banni surunyana ka fosow labɔ ka siraw lagɛya a bɛ kɛ sababu ye samiya bandara bana misɛnnin minnu bɛ teliya ka mɔgɔ sɔrɔ i n'a fɔ angine sumaya banbali mɔgɔw ka se ka kisi. Abdulaye Mali baaraw kosɛbɛ mairie ka baara ani jamana yɛrɛ cakɛdaw ka baara a tɛ kɛ tilema fɛ nanbaratɔ baaraw bɛɛ bɛ kɛ samiya de fɛ ni ji nana n'u ye foso labɔ ni ji nana u bɛ foso labɔ ka bɔgɔ bila kɛrɛfɛ samiya tɛ na dɛ san bɛ fin dɔrɔn san bɛ na a bɛ jigin a kɔnɔ tuguni i ye jamana nafolo tiɲɛ sababu ye yan Allahu Akbar o de y'a kɛ ne ko Mali nanbaratɔ baara bɛɛ bɛ kɛ samiya de fɛ tilema gɛngɛ fɛ k'a daminɛ décembre janvier février mars avril a ye baaraw boloda a ye fosow labɔ a ye baaraw boloda aw kana baara boloda mois de juin ou bien mois de mai ni kun bɔra aw bɛna baaraw daminɛ o ye baara ye tilema fɛ mun na aw t'a daminɛ mois de décembre la ka taa bila avril yala ji tɛ na wagati dɛ o kɔni o ye baarakɛla yɛrɛ mais nanbaratɔ baara kalabanci baaraw bɛɛ bɛ daminɛ samiya de fɛ jamana nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ n m'a fɔ ko min ka y'o ye dɛ mais Mali yɛrɛ jamana an ka cakɛda belebelew yɛrɛ
a namarato baara bɛɛ bɛ daminɛ samiya de fɛ ko il a plu hier soir manœuvre sarala bɔgɔ bilala kɛrɛfɛ san finna san tɛ mɔgɔ kɔnɔ a seginna kɔnɔ a ye manœuvre wari mun di jamana nafolo k'a kasara a kɛra fu ye yaya nga commune 5 ta in to ye ayiwa baɲumankɛ an ka maliyɛn minnu sigilen don kɔfɛ n'u y'u u b'u faso de fɛ o olu ma u bolo fa k'a to wa mairie fana ye dɔ bɔ a kɛnɛ kan Abdoulaye Kanta tun tɛ an ka maa cilen ye siga t'a la a ye ɲininkali minnu kɛ an t'o lamɛn Badalabugu bɔlɔnbɔlɔn 94 n'o ye iri 94 ye ale siraba a dilanna ni ka kɛ farasira ye farasira min ni a dilannen bɛ ni mana ye nin baara in de kɛra commune 5 ye mairie fɛ Badalabugu bɔlɔnbɔlɔn 94 n'o bɛ iri 94 ko fɔ yenkaw kɔni bɛ tare fɔlɔ an bɛ don minɛ ko bi ka sababu kɛ nin bɔlɔnbɔlɔn kofɔlen a dilanna sigida 5nan mairie fɛ ni ka fara a dɛmɛbaa jɛkuluw kan an mago ɲɛ mana ninnu k'olu labɛn ni k'u kɛ birigiden ye birigiden minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ nin sira kɔfɔlen ye nin sira kɔfɔlen de korobo karla amadu watara ni a jaw fɛ ni ka fara u ka dɛmɛbaa jɛkuluw kan sibiri min ni a bɛnna octobre kalo tile 16 ma san 2021 a kɛra Badalabugu bɔlɔnbɔlɔn kɔfɔlen yɛrɛ kɔnɔ ye musaka min donna nin ko in da fɛ $11 ni bɔɲɔnko don sigida 5nan mairie ale ka bɔta o kɛra $5 bɔɲɔnko ye sira min sɔrɔla kɛnɛ kan olu filɛ nin n ko n b'aw yɛrɛ fo k'aw barikada an minnu bɛ kɛ sababu ye k'a to a ka dɔn an bɛ mun na bi ni bɔlɔnbɔlɔnin kɔnɔ sema 1 kɔnɔ Badalabugu an ko an bɛ an baarakɛ ɲɔgɔn fo an n'an dɛmɛ jɛɲɔgɔn mun ye grand paris sud ye ma représentant tɔgɔ ye Musa Ba ye a ka wulikajɔ la a y'an dɛmɛ musaka ye mais olu bɛ musaka fɛn bɔ mugan sara la n'u ye mugan bɔ yɔrɔ min na an bɛ 5 d'a kan projet y'o de a bɛ f'o ma ko développement o kɔrɔ tɛ ko an sigilen bɛ ko wari ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'an sɔrɔ yan mairie yɛrɛ bɛ a ŋɛnɛya yira n ko anw ka laɲini kɔnɔna na nin ye projet ye mun nafa ka bon an ka sigida ma parce que a projet in bɛ dankari manani ko la an ka sigidaw la donc k'u latɔmɔ k'u bayɛlɛma ani ka tila ka u da mɔbili ka boli ka mɔgɔw ka taa mun kan n hakili la ni ma fili a man ca Bamakɔ kɔnɔ ni kuma diyara n da n b'a fɔ n k'a man ca Mali yɛrɛ kɔnɔ rue 94 bɔlɔnbɔlɔnin 94 sema 1 kɔnɔ a bɛna kɛ misali ye mun bɛ se ka lakali mun bɛ se ka lajɛ maa tɔw fɛ n ma se k'a la fiyewu k'an bɛ dunanw sɔrɔ minnu bɛ n'a lajɛ nin y'an siɲɛ fɔlɔ kɔni ye an b'a mɛn kuma bɛɛ mana bɛ tɔmɔ k'a bayɛlɛma mais k'a fɔ ko dilanna n'a ye hakili la a fɔlɔ bɛ sɔn ka kɛ 94 projet in nafa yɛrɛ ye ka dankari manani ko la an ka sigida la ni mɔgɔ y'a montant ta ka lajɛ i y'a jɛ i bɛ sigida lakanani i bɛ projet in bila o de kɔnɔna na a b'o minɛ de kɔnɔ an y'an ka wulikajɔ kɛ o de ye n'Ala sɔnna ma hakili la an tɛ dan ni kelen an b'a ɲini population fɛ k'u sen don projet in na u ka manaw tɔmɔ n'Ala sɔnna ma an fana b'a bayɛlɛma ka sigida fana ladilan n'a ye an b'a ɲini Ala fɛ a k'a nɔgɔya rue caman ka se ka dilan 2022 kɔnɔna na commune 5 fɛ n dalen b'a la fana anw tɛ o projet in ka ɲi cogoya ma n'Ala sɔnna ma minnu mana fɔ an kɔ olu bɛ nin baara in don ba la parce que a bɛ sigida lakana musaka $10,1 a n'an kunkan fɛn o de dora a la mairie ka $5 b'a la a yɛrɛ y'a mɛn président y'a fɔ ye n y'o de fɔ ye n k'u mana mugan bɔ yɔrɔ an bɛ 5 d'a kan o de ye ko développement ye o de y'a nafaba ye mais projet montant ko tɛ wari ko tɛ wari mun donna la o ko tɛ laɲini ye mun ye dɔrɔn an bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari manani na an ka sigida la cogoya jumɛn o de ye laɲini ye nin projet in na an tɛ ni bara Ousmane Diallo chef de quartier arrêt intérim CMA 1 nin baara min kɛlen filɛ nin ye a baara a diyara n ye bɛnna ma Ala ka diya la ye n b'a souhaité ni ɲɔgɔnna ka kɛ Badalabugu CMA fan bɛɛ passé commune 5 la tout Bamako parce que nin baara min kɛlen filɛ nin ye a bɛ bana nɔgɔya comme mɔgɔ fɔlɔ minnu kumana u y'a fɔ cogoya min na min y'a réalisé o monsieur le maire min chef d'œuvre ye alors nin bɛɛ na ko caman ɲa a bɛ na fiɲɛ purifier riveraine ninnu kun bɛ ko caman nɔgɔya u ma ji nɔgɔ tɛna ye u fɛ tuguni n b'a ɲini u fɛ vraiment k'a kɛ u yɛrɛ ka fɛn ye bɛɛ tɛ taa mais olu de fɔlɔ b'a bénéficier ka tɛmɛ
dɛmɛ sɔrɔ yiri minnu tun ye filɛ nin ye yiri ninnu bɛna mako caman ɲa a bɛ siɲɛ purifier a bɛ vraiment mɔgɔw lafiya a bɛ tile nɔgɔya c'est ce qu'il faut fɔ en tout cas baara min kɛra u k'a dɔn k'a fɔ baara min kelen filɛ nin ye ni ɲɔgɔnna sugu kelen don bɛɛ bɛ nin ɲɔgɔnna fɛ a fɔra cogo cogo ni baara sugu bɛ kɛ il faut k'i yɛrɛ labɛn fɔlɔ de o kɔrɔ ye mun ye i yɛrɛ k'i jɔyɔrɔnin kɛ fɔlɔ kana jɔn i kana ɲaga minnu bɛ na kana nin baara min kɛ an tɛ se ka t'olu kama tuma bɛɛ fo k'an yɛrɛ ka dɔgɔ de ka an yɛrɛ n bɛ o de fɔ ma population bɛɛ de. Ne tɔgɔ Musaba n bɛ agglomération Grand Paris Sud de représenter Mali kɔnɔ donc agglomération Grand Paris Sud bɛ baara kɛ ni Kayi ani commune 5 Bamako ani la ville de Dakar, la ville de Nouakchott et les communes du sud de la Mauritanie partenariat de Bola. Min ye question in k'a fɔ mun y'an ɲɛsin projet ma anw ka laɲini tɛ commune 5 de y'a laɲini k'a fɔ u b'a fɛ mana bi tiɲɛni min kɛ dɔ ka bɔ a la o de y'an bila mana bayɛlɛmali la mana dɔrɔn tɛ n'i k'i ka nɔgɔ kɛlɛ f'i ka nɔgɔ valoriser ni nɔgɔ tora ka nɔgɔya la hali ni k'i bɛ taa bila min fɛ a tigi tɛ sɔn f'i ka valoriser n'i ye nɔgɔ valoriser i tɛ taa nɔgɔ ye maa wɛrɛ fɛ yen o e yɛrɛ mago bɛ min na i t'o sɔrɔ yɛrɛ donc an b'o fɔ kuma bɛɛ an ka partenaire bɛɛ ye pavé min filɛ nin ye san kelen kɛra sema mɔgɔw ye mana fara ɲɔgɔn kan ka transformer ka kɛ pavé pavé kelen kelen bɛɛ kilo 3 ani tila pavé ba 24 de donna yan donc vous imaginez un peu combien de fois cette rue est débarrassée des déchets plastiques voilà grosso modo ce que je vous avais dit merci beaucoup. N tɔgɔ ye madame Bundi Mariam Touré ni n ko n bɛ nisɔndiya fɔ ni a tɛmɛna hakɛ kan n bɛ kasi parce que nisɔndiya bɛ ne la kojugu ni rue n ma fa ɲɔgɔn tɛ Bamako mais n ma da la tellement yan ka di tellement yan ka ɲi hadamaden fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ ŋanikɛ jɛlen bɛ ɲɔgɔn ye quoi u y'a fɔ k'u bɛ an ka manaw tɔmɔ en ce moment tun man kɛnɛ ce jour là u ko ne kɛra présidente ye ko ka manaw tɔmɔ bɛɛ ye mana tɔmɔ don ko don mɔgɔw bɛ mana tɔmɔ u bɛ bariko fɔ u bɛ n'a ta o de kɛra Nieta ça veut dire que mana tɔmɔ ma kɛ fu ye dɔw ma sɔn k'a kɛ mais anw y'a kɛ diɲɛlatigɛ la i ka yɔrɔ bɛ dilan o bɛ dilan cogo o cogo bɛɛ b'a ɲini ka o de kɛ o n'a ma fɔ i ka t'i bolo bila fɛn jugu la mais mana kɔni ye bɛɛ ta ye hali ni taara na san mana bɛ sɔrɔ i b'a kɛ a la i bɛ na a bila i ka barikon kɔnɔ an y'o de kɛ o nisɔndiya tɛ se k'a fɔ hali k'a dɔn an bɔra ji nɔgɔ min na bon ji nɔgɔba tun t'an fɛ yan effectivement parce que le quartier était propre nka an bɔra ji ni minnu bɛ sigi an bɔr'o la an bɔra fɛn nɔgɔ minnu bɛ n'an ka yɔrɔ la an bɔr'o bɛɛ la quartier ka di n'an bɛ kungo kɛ an b'a sigi mɔgɔ si tɛ nɔgɔ mɔgɔ si sen tɛ nɔgɔ ka fini tɛ nɔgɔ an labɛnnen bɛ bɔ cogo min an parilen bɛ don an ka so kɔnɔ ten tellement yɔrɔ jɛlen de don bɛɛ b'i ka yɔrɔ ni furan tuguni nisɔndiya kɔni dan t'a la yɔrɔ sanuman ka di a bɛ dɔ fara si kan a bɛ kɛnɛya da anw yɛrɛ ni ma an ka denmisɛnninw kɔntannen don. i n'a fɔra ko RPDM maaw hakili bɛ jigin Cheikh Modibo Jara la docteur Cheikh Modibo Jara bamanankɛ premier ministre kɔrɔ ayiwa k'a ka bureau national a ka musow ka bureau national kosɛbɛ o tɛ bureau ba ye sa o ye bureau ba ye k'u jɛra ko ka taa sigida 6nan na kosɛbɛ a kɛra ATTbugu 501 logement na sibiri don octobre kalo tile 16 i y'a fɔ cogo min na RPDM musow ka tɔnba ni a ɲɛmaa ye madame Maïga Sitan Jara ye ale ye wulikajɔ bila sen kan ani a ka jɛkulu tɔnden tɔw u taara Bamako sigida 6nan na an balaka madame Kone Nana Kuyate ale kɔni ye gɛrɛsigɛ sɔrɔ ale kɛra Bamako sigida 6nan ɲɛmaaba ye an balimakɛ Abdoulaye Kanta ale tun bɛ arajo ɲɛta sɔrɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn RPDM ye fɛɛrɛ tɔnkulu ye min ɲɛmaa ye docteur Cheikh Modibo Jara ye an balaka minnu bɛ RPDM fɛɛrɛ tɔn kɔnɔ olu ka maa ɲɛmaa madame Maïga Yorobo Sitan Jara ale ka baara bolodalenw na o de ye ka taa bɔ RPDM kin sigida musow ye sibiri na sibiri min ni a bɛnna octobre kalo tile 16 ma san 2021 a taara bɔ sigida 6nan o RPDM musolakaw ye ni ka bɛn nin don kɔfɔlen ma olu ka ɲɛmaa ye madame Kone Nana Kuyate ye seere min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ne tɔgɔ ye madame Kone Nana Kuyate ne ye commune 6 RPDM présidente des familles an ka bureau sigira samedi tɛmɛnen an ka musow wele kun bi an ka baaraw taabolow la an ka présidente ba bureau politique national musow ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Yolobo Sitan Jara ye ale de ye ci bila a ka baara bolo dacogo la a bɛna tour kɛ commune kelen o kelen bɛɛ kɔnɔna la k'a lajɛ parti musow bɛ cogo jumɛn na u sigidaw la lako min b'an na ka na baro kɛ n'an ye an ka hakili falen kɛ k'a kɛ
kɛ baara ɲɛbila baaraw ye yani baarabaw yɛrɛ ka daminɛ a bɛ fɛ k'a dɔn an ka structure bɛ cogo di honneur kɛra anw ye a daminɛna commune 6 la yan nɔ an y'u bisimila o de baaraw la bi alhamdulillah a ka kɛnɛ sabula an y'an ka structure sigi cogo min na kalo 2 kɔnɔ an ye an ka section ba sigi ka tila ka bureau des jeunes sigi ka tila ka bureau des femmes sigi yani section ba ka sigi les 10 quartiers plus les logements sociaux a bɛɛ de structure la kelen dɔw quartier dɔw yɛrɛ kun bɛ bureau tolu kɔnɔ an sera ka mobilisation kɛ k'o bureau bɛɛ sigi ka bureau bɛɛ bila sur place ni wulikajɔba in bɛɛ kun ye dabɔlen bɛ an bɛ parti min na n'o ye Cheikh Modibo Jara ye n'a ka parti slogan ye ko la politique autrement an b'a dɔn jamana in bɛɛ bolo min kan bi an bɛ se ka kala kari mɔgɔ min kan k'an bolo jɔ mɔgɔ min na ko Mali ka situation bɛ mɔgɔ min bolo ko bɛ se k'an bɔ ni dingɛ in kɔnɔ n'a fɛɛrɛw b'a bolo o ye Cheikh Modibo Jara ye o de la an bɛ ka wuli ka bɔ jɔ caya k'a ɲɛsin RPDM ma musow denmisɛnninw ka bureau an'an ka bureau ba yɛrɛ an'an ka committew an kɔni an b'a kan yani kalata nali cɛ an ka baara bolodalenw bɛ yen an kelen bɛ ka plan d'action dɔw kɛ an bɛ n'olu waleya o kumabaw ye sensibilisation ye ani ka an ka parti image feere k'an ka projet de société k'a da mɔgɔw tulo kan ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira mɔgɔw la kɔni an kɔni tɛ mɔgɔ nɛgɛn an kɔni b'a da i ɲɛkɔrɔ an b'a essayer ka mɔgɔw sensibiliser ni min ye an ka hakilina adhérer i bɛ se ka fara an kan an kɔni an bɛ baara la ka d'an ye maliyɛn bɛɛ k'an ka hakilina faamu ka tugu an nɔfɛ sabula an bɛ cɛba min nɔfɛ solution de b'a bolo an b'a ɲini commune 6 cɛ n'a muso bɛɛ fɛ fɛn o fɛn bɛ Maliko la fɛn o fɛn bɛ Mali fɛ u ka bɔ ka na fara commune 6 musow RPDM musow kan an k'an ka commune baara fɔlɔ commune baara o ye jamana baara dɔ de yanni an ka se Cheikh Modibo Jara ma n'an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye an bɛ nɔbɔ ko la mais an bɛ min yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ o ye Cheikh Modibo Jara ka baara ye an ka baara kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ala ka se di Cheikh Modibo Jara ma an bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka se k'an bɔ dingɛ in kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rasulillah muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne tɔgɔ madame Maïga Yorobo Sitan Jara ne ye bureau national présidente des femmes RPDM n'o ye Cheikh Modibo Jara ka parti ye awɔ ne nana commune 6 la i n'a fɔ nana y'a fɔ cogoya min na commune 6 présidente y'a fɔ cogoya min na an ka parti an organisé len don donc an kelen bɛ ka plan d'action dɔw de dilan o plan d'action ninnu na an ye chronogramme de k'a la concernant an ka bureau de femme bɛ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ fɛ ka yala an ka base bɛɛ lajɛlen na commune par commune an bɛ taa ka taa masala an ka musow fɛ pour que an n'u ka échanger k'a dɔn k'a fɔ degun min b'u kan an ka jɛ ka masala ka expérience falen ɲɔgɔn na pour que an bɛ se ka ensemble ka degun ninnu ta ka b'u kan cogoya min na ni Bamakɔ commune 6 banna an b'a ta Kati commune 37 la n'o bɔra yen na an bɛ sɔrɔ ka région minɛ même s'il faut an bɛ taa hali extérieur la diaspora la ka taa an n'u bɛɛ musow ka taa masala ka falenw kɛ a ka d'an ye an kelen bɛ k'an ka baara in bɛɛ lajɛlen bolo da an tɛ fɛ ka san kelen d'a ma an kɔni n'an sera ka baara in yɛrɛ ban ka bɛn kalo 6 au maximum o de ka d'an ye musolakaw jɔyɔrɔ yɛrɛ n'i ko politique bi sɛ musow ni denmisɛnninw de don cɛwlakaw an faw ka hakɛ to élection olu ka fanga ka dɔgɔ a la a bɛɛ jeunes ni den n'i ko musow ka ban dɔrɔn i ko denw bon Mali élection yɛrɛ ye olu de c'est pour cela an bɛ ka sensibilisation caman bolo ka taa enrôlement min daminɛnen filɛ nin ka taa vérification kɛ k'u ka carte d'électeur labɔ ka taa lajɛ minnu tɔgɔ tɛ fɛn na u ka taa don a la minnu fatura olu ka bɔ a la minnu ma fɛn olu ka don a la pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don fangata in na parce que n'i ma taa ta a laban i dɔ bɛ ta ka sigi kunna o man di ye dɛ mais n'i yɛrɛ taara i sen don a la o de ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma jamana in kɔnɔ quoi n'o tɛ an sɛgɛnna an ye wulikajɔ daminɛ a baaraw la kosɛbɛ yɛrɛ de puisque an ka membre yɛrɛ camanba de an bɛ ka don an ka mɔgɔw kan an ka jeunesse b'o baara la kosɛbɛ an ka musow fana b'o baara la kosɛbɛ puisque sensibilisation bɛ ka kɛ tɔn sigiyɔrɔw la sensibilisation bɛ ka kɛ au niveau de la jeunesse an bɛ ka musow bila ka taa sensibiliser pour que u ka taa au niveau des mairies u ka taa ka t'u enrôler yen nɔ pour que u ka se ka u lajɛ u yɛrɛ contrôler ka lajɛ défaut bɛ minnu t'a la fili bɛ minnu t'a la min fa tɔgɔ fili b'a la n'i ba tɔgɔ fili b'a la c'est le moment k'a bɛ corriger voilà an b'o période de la sisan kosɛbɛ ni ala ye sebaya da anw ma anw bɛ ko caman kɛ jamana in kɔnɔna na dɛ parce que n'i y'a ye Cheikh Modibo Jara i ko layidu tigi n'i ko Cheikh Modibo Jara i ko danbe tigi i ko tiɲɛ tigi parce que Mali kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ tiɲɛ tigi laban minnu tɔlen don Cheikh Modibo Jara b'olu dɔw la parce que déjà an ka parti yɛrɛ la fɔlɔ o slogan ye ko Jacques tɛ wari di mɔgɔ ma an tɛ wari di mɔgɔ ma an ko faso ko di an bɛ faso de kɔ an tɛ nafolo kɔ a nafolo y'an bila yɔrɔ min na bi na an b'o la bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna de la o chaque kelen bɛ ka Mali ta k'a sigi sigida joli boloda a boloda k'a boloda n'ale ye baara ta bɛɛ b'a dɔn lakana sabatilen t'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'i ko lakana fana ni dun ka
fa olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i y'a min ɲɔgɔn kɛlɛkɛla tɛ i kɔnɔ de falen don n'i y'a mɛn fana i sɛnɛkɛla tɛ i lakananen de don donc fɛn minnu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka kuranko tugu la ka kalanko tugu la ka musow ka baarako tugu la nin bɛɛ lajɛlen de an ka préoccupation ye an de bi jɛ k'a lajɛ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ se ka bila kulun kelen kɔnɔ an b'olu bila kulun kelen kɔnɔ k'olu la baara ɲɔgɔn fɛ pour que jamana in bɛ se ka lafiya pour que notre Mali puisse être le pays le plus envié du monde makalama min bɛ ne bolo wele da k'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ wagati sera ten sa an k'an kɔfilɛ dɔ kɛra ta ka nɛnɛ in na a bɛ hakɛ to ni fiyentɔ ka kɔgɔ bɔnna duguma dɔ wɛrɛ t'i bolo ta ka nɛnɛ dabɔra nka an ye dɔ kɛ ta ka nɛnɛ in na sa an k'a lajɛ an k'an kɔsin k'an danbew lajɛ k'an yɛrɛ lajɛ o ye filɛli bannen an ka Sek Moribo ta k'a bila an ɲɛma ale y'a ka prévu yira bɛɛ lajɛlen na cɛ min don a nana a ka transition kɔnɔna na baloko kɛra cogoya min na Mali kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la malidenw lafiyara cogoya min na bien vrai que an tun bɛ coup d'état ni fɛnw kɔnɔna na mais a ye a ka prévu yira o la donc o dɔrɔn kama maliyɛnw kan ka danaya d'a kan pour que a ka taa puisque an bɛ lafiya min ɲini Mali la a b'ale dɔrɔn de bolo ɲɛ tɛ a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo koyi ani cɛ aw ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn na. Balimaw hakili la bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a dɔn kosɛbɛ mun ye wajulikɛlaba ye Burkinakaw fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Jafar Watara ja yɛrɛ somɔgɔ don k'a Jafar Watara awɔ kosɛbɛ ko Ala ye aminiji dɔgɔya a kɛra kosɛbɛ ayiwa a kuma kun cayara ka sababu kɛ min ye bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoniyaw kɔni kun bilala ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la Korowari jamana kan o kɔfɛ tuguni kunnafoniya dɔw tilala ka na ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko a ma fatu k'a kun kirinna de nka ka dɔw kan walasa ko ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ wulikajɔw kɔni kɛra mɔgɔw fɛ ka weleli kɛ fo Jafar yɛrɛ ka fami na Burkina Faso olu yɛrɛ ye peperilatigɛ di ko a fatura Korowari jamana kan nka ko min y'a ka jɛnɛjaw ye ko a bilalen bɛ ka mawuludu tɛmɛlen kɔnɔ ni mawuludu tɛmɛna a ka jɛnɛjaw o bɛ kɛ sutarali baaraw bɛ kɛ kosɛbɛ ayiwa Basila ye fɛn min sɔrɔ ka di an ma an tɛ o lamɛn an k'o lamɛn. Salamu alaikum an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ karamɔgɔ Ustaz Jafara ka kɛnɛ dɔ kan ko a fatura an ma gɛrɛra sa ka na se a ka maaw ma o ka se ka kuma sa a ka koɲaw i tiɲɛ don n'a bɛ cogo jumɛn karamɔgɔ salamu alaikum a tɔgɔ ni aw jamu. Alhamdulillah Watara Musa tɔgɔ ye Watara Musa alhamdulillah an bɛ Ala tala tanto an bɛ masa in fo parce que masa in tɛ baara jugu kɛ a bɛ gɛlɛya anw ma mais min ka di Ala tala ye a b'o de kɛ nin baara in kɔni latigɛra Ala tala fɛ a y'a kɛ mais anw b'a dɔn a kɛra cogo o cogo adamaden tɛ taa ka Ala ka latigɛ dan n'Ala ye fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ o la nin ko in a latigɛra Ala tala fɛ komi a ma daminɛ ale la a tɛ laban ale la an bɛɛ lajɛlen de sigilen bɛ ka an ka denw kɔnɔ a ye min kɛ an b'a dɔn a b'o tɔnɔ sɔrɔ Ala fɛ siga kɔni t'o la fiyewu Burkina yan mɔgɔ min tɛ Jafara ka ko kalama o tɛ Burkina kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ a ka dɔgɔ a ye fɛn min fɔ Ala ko ra a n'a ye baara min kɛ Ala ko ra vraiment a lɔnbaga bɛɛ lajɛlen b'a dɔn faamuyabaga bɛɛ lajɛlen o la nin baara in kɔni kɛra bi sɔgɔmada in na ka bɛn le 15 octobre ma vraiment an tɛ se k'a fɔ ko Ala ye kojugu kɛ sabu an bɛ Ala deli don o don Ala ka arijana di an ma Ala ka arijana di an ma arijana tɛ sɔrɔ fiyewu tant que nin ko in ma kɛ wajibi don o la an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye o k'a mɛn anw yɛrɛ da k'a fɔ ko baara in kɔni Ala y'a latigɛ cogo min a kɛra ten a ma gɛlɛya anw ma fana an y'a yira Ala la komi Ala yɛrɛ ko cogo min inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɔra Ala le fɛ wa an bɛ segin ka taa yen bɛɛ lajɛlen n'a ka don o ye wajibi de bɛɛ n'a ka don bɛɛ sigilen bɛ fana k'i ka don kɔnɔ a diyara ye a ma diya ye o kɔni bɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ an tun bɛ fɛ ka aw ɲininka sa aw yɛrɛ fɛ karamɔgɔ cɛ kɔni fatura nka a ka ɲɛnamaya
farara a ye mun fɛn dɔ kɛ min ni aw ɲa farara ale fɛn tɔgɔ la. Karamɔgɔkɛ ye baara min kɛ ka tɛmɛ Burkina bɛɛ b'a kalama diɲɛ bɛɛ b'a kalama a ye baara min kɛ diinɛ kɔnɔ ala kora karamɔgɔkɛ ye baara min kɛ a ma fili mɔgɔ si ma mɔgɔ si fɔ ni min banna k'i yɛrɛ ɲɛ tugu n'o tɛ a ye baara min kɛ diinɛ na ala kora a ka bon dɛ parce que n'ale ye ala kuma in daminɛ ka ban mɔgɔ ɲɛ filɛ taara i kɛra cogo o cogo n'i kɔni jɛngɛna ale bɛna jɛngɛni kɔ donc a ye baara min kɛ a ye anw de kalan ka sira yira anw na Burkina bɛɛ a ye sira yira bɛɛ ra ka bɛɛ kalan ka bɛɛ ɲɛ yɛlɛ an k'a dɔn an ka ɲi ka min kɛ ka ala sɔrɔ an ka ɲi ka min kɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ka baga ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn nin tɔɔrɔ a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko a man ɲi a dun ka kumaw tɛ ye woli filiyatɔw muso minnu cɛw banna k'o to a y'olu ladon ka yatimadenw ladon yatima minnu faw banna k'o to yen ni ɲɛjɔyɔrɔ foyi tɛ olu fɛ karamɔgɔkɛ ye olu de ladon ka filiyatɔw ladon fo ka taa se a ka don ma a tun bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ fɛn min na o ye yatima ladon ye ani filiyatɔ ladon n'i nana ko i ye filiyatɔ ye walima i ye yatima ye ya hali ni karamɔgɔkɛ b'a kunna wari bɛɛ le bɔ k'a di e ma a b'a bɛɛ bɔ k'a di ma a yɛrɛ bɛ to ten wa a ye anw kalan o la wa CCGT yɛrɛ ka baara ye wele CCGT a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye yatima ladon filiyatɔ ladon CCGT sigilen bɛ an ka baara ye nin a ye anw bila wele la a y'o le sɛbɛnni yira anw na wa an yɛrɛ bɛ baara kɛra n'o le ala ka an dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an ye. komi aw ko a tɔgɔ ko Musa Watara a kɛra komi jamu ninnu bɔnnen ɲɔgɔn fɛ aw ni a ye ɲɔgɔn dɔn cogo jumɛn aw yɛrɛ ye a ka mun fɛn. Musa Watara o ye ne ye karamɔgɔkɛ yɛrɛ dɔ kɛ i y'a faamuya balimaya dɔ kɛ ka bɔ faso kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ dugu kelen na faso kelen na karamɔgɔkɛ taara kalan kɛ Mali kɔnɔ ka na faso kɔnɔ o ye ne fa ye ne minɛ ka ne di a ma taa ni nin ye k'a kalan i dɔgɔnin don i ka fɛn bɛɛ lajɛlen don wa i bɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka kɛ an ka taa Mali la ɲɔgɔn fɛ ka taa Mali yaala ka sɔrɔ ka bɔ Jɛnɛ ka na don Bɔbɔjɔso yan 71 depuis karamɔgɔkɛ donna ni anw ye yan 71 fo kana se an bɛ yɔrɔ min na bi a tɛ baara wɛrɛ la ala ko nin kɔ a tɛ foyi la ala ko kɔ 71 le anw donna o la ne y'a ka kalanden premier le kalanden fɔlɔ min ye kalan daminɛ fɛ o ye ne ye n kɔrɔkɛ dɔ bɛ an fɛ village la ko Idris ne ni ale le ye kalan daminɛ don kelen k'a daminɛ 71 la fo kana se an bɛ yɔrɔ min na o ye 71 an bɔra Mali la ka don yan dɛ an bɛ se ka ladili min di mɔgɔw ma ladili foyi tɛ ka tɛmɛ an n'a ni Tawurata ni Linjili min ni karamɔgɔkɛ y'o di an ma mɔgɔw kana fɛn wɛrɛ minɛ ka tɛmɛ o kan o ka Kurana minɛ o dira Muhamadu ma o ka Tawurata minɛ o dira Moïse ma o ka Linjili minɛ o dira Jésus ma n'i bɛ fɛ ka ala sɔrɔ i bɛ fɛ ka ala ye i bɛ fɛ ka ala sɔbɛ lɔn taa nin livre saba in kɔnɔ karamɔgɔkɛ ye wele yira anw na an bɛ baara kɛ n'o le ye n'an donna o kɔnɔ ka baara kɛ kɛlɛ bɛ ban juguya bɛ ban hasiriya bɛ ban fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa an bɛ bɛn kelen ma kɛlɛ tɛ yen sɔsɔ tɛ foyi tɛ yen mais n'an ma don nin kɔnɔ an kɔni mɔgɔ t'a fɔ ko i bɛ min na i kana kɛ mais en tout cas tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye o de kɔni ni livre saba nin sabu livre wɛrɛ tɛ yen min jigira ala fɛ ka di mɔgɔ ma dugukolo kan ni nin livre saba tɛ baara bɛɛ bɛ kɛ ni nin de ye karamɔgɔkɛ ye wele yira anw na a ye anw kalan wele la ne bɛ min fɔ kalandenw ye n bɛ min fɔ Burkinabɛw ye a l'écoledenw k'a fara a fonctionnaires kan a mɔgɔ mɔgɔ bɛ min fɔ o ɲɛna bɛɛ ka bama an ka nin livre ninnu ta n'an ka nin livre ninnu ta baara tacogo bɛ ɲɛ an bolo mais n'an ma nin livre ninnu ta baara tacogo tɛ ɲɛ dɛ karamɔgɔkɛ ye anw bila min na o de ye nin ye a ye nin sali yira anw na an yɛrɛ y'a sɛbɛn nin ye o la an bɛ se ka min fɔ o de ye nin ye ala k'an dɛmɛ inshallah an cɛ. an tɛ karamɔgɔ kun fɔ aw ɲininka karamɔgɔcɛ yɛrɛ aw bolo ayi a ka mun fɛn dɔ ye. ne y'a kolota daminɛ n'a bɛ wajibi kɛ n ka kɛ a kɛrɛfɛ de 1996 en 2021. karamɔgɔ an kun fɛ aw ɲininka karamɔgɔcɛ fatura nka ɲumanya jumɛn de bɛ yen n'a y'a kɛ min yi aw yɛrɛ ɲafa aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ. bon souvenir min an b'a garder ara c'est souvenir min don a tɛ ban tiɲɛ no bi kɔni an y'a perdu farikolo la mais an ma perdu a perdira fɛn baara a perdira cɛ baara diɲɛ bɛɛ le perdira la parce que a ka kumakanw sera yɔrɔ la yɛrɛ ten a ka kumakanw bɛ baara kɛ yɔrɔ a yɛrɛ ala ni k'a sababu kɛ téléphone kow ye bɛɛ b'a ye bɛɛ b'a mɛn souvenir min an b'a garder ara dɔrɔn esprit dɔ lo ala y'a don farikolo la farikolo in bɛnna ale de ma a y'a ta ka sigi a sinon n'an ko an b'a filɛ en réalité ɲa ni ɲa il n'était pas un homme comme nous parce qu'il était dirigé a t'a yɛrɛ Abdou Watara Yaram Jalochu ayiwa Mali kow ka ca ira do waati dɔ la u tun ye dɔ fara buru kan kosɛbɛ jamana faamaw wulila u ye kumaɲɔgɔnya kɛ u ni burugusilaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye dɔ bɔ a la awɔ a waati y'a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ nka ni fan fila n'aw bɛ sigi n'a ye layidu ta ɲɔgɔn ye dɔ k'i ta bɔ a sira fɛ dɛ awɔ dɔ y'a bɔ a sira fɛ dɔ wɛrɛ k'a bɔ a sira fɛ dɛ
dɔgɔkun bɛ fori waati min na a fɔra ko burugosilaw n'o ye boulanger ye k'u ye lajɛ kɛ ko dɔ bɛna fara buru kan. Allahu akbar. Buru dun kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaa dɔ lata Tunisie o kɛra buru tɛ dɔrɔn ye koyi ani Sudan a lajɛ in kɛnɛ kan an ka maa cilen tun ye Amza Sidibe ye ale ye min sɔrɔ o filɛ nin buru ye da dumunifɛn ye jamana in kɔnɔ min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baloko la o sababuya la buru dilannaw olu kɔni kamana gannen do bi ka sabu kɛ buru yɛrɛ a dilanni ko ye ka da kan n'i y'a dilan cogo dɔ la a tɛ san wa n'i y'a dilan cogo dɔ fana na e tɛ fɛn sɔrɔ a la a kɛla kamana gan ye buru dilannaw kɔni ko olu kɔni bɛ damakasigi ka ɲɛsin jamana faamaw ma ka tila fana tuguni ka welewele da k'o kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma u ka olu faamu ni gɛlɛya in kɔnɔna na gɛlɛya mun b'olu kan a gɛlɛyaw ka ca kosɛbɛ nka u farala ɲɔgɔn kan sibiri min bɛnna octobre kalo tile 16 ma lajɛ in a kɛla yɔrɔ min na o ye système ka jabala mun filɛ nin ye dibilani na an ye maa fɔlɔ min ɲininka ale tɔgɔ ko Segu Fofana ale bɛ baara kɛ boulangerie Wasa la Sangaribugu la. Segu Fofana, je suis assistant du gérant à la boulangerie Wasa Sangaribugu. Bon, ni assemblée nous kɛ bi parce que gɛlɛya caman b'an ka secteur la. Bon, gɛlɛya principal ye jumɛn ye? Farine prix yɛlɛnna kojugu. Pratiquement ingrédients fɛn fɛn bɛ don buru dilanni na. A bɛɛ yɛlɛnna mais buru prix jiginna boulangerie caman bɛ yen nɔ o datugura bon minnu ma datugu o caman bɛ vraiment en sursis donc maintenant pour que ka se ka o ko kunbɛn mɔgɔw ka se ka baara kɛ parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min bɛ baara kɛ boulangerie la a ka ca kosɛbɛ boulangerie kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ dutigi mun bɛ yen k'o jɔlen bɛ n'a ka du ye a bɛ se mɔgɔ 10 mɔgɔ 10 ni kɔ mɔgɔ 20 dɔw yɛrɛ ta bɛ se mɔgɔ 50 ma nin bɛɛ jɔlen n'a ka fɛ bon maintenant n'a fɔra boulangerie ka datugu nin bɛɛ de bɛ taa chômage la wa a gɛlɛya de bɛ don fana jamana kɔnɔ donc pour que ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la donc an ye assemblée de kɛ minnu ye assemblée portée je pense que u bɛ se n'a ɲɛmɔgɔw ma gɛlɛya minnu ni fɛn b'an kan n'an bɛnna minnu kan ka taa a da u tulo kan o fana k'an ka gɛlɛyaw dɔn donc o ma nɔgɔya min bɛ se ka sɔrɔ a ko la u ka jɛ k'o ɲini ɲɔgɔn fɛ pour que boulangerie bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ alhamdulillah ka balo u wasi la gɛlɛyaba mun b'an kan an ka ingrédients bɛɛ de yɛlɛnna fɛn minnu bɛ don buru dilanni na n'i y'a ta sisan farine na farine waati kɛra don ni dugujɛ cɛ 400 ou bien 500 farala farine bɔrɛ kelen na fɛn min bɛ kɛ farine na n'o ye funɛ n'a bɛ fɔ ma ko levure dɔ wɛrɛ faral'o kan i ye Mali kuranko jateminɛ bon nin bɛɛ charge bɛ boulangerie kan ji baarakɛlaw sara bon maintenant e bɛ o sɔrɔ fɛn min na marge dɔɔni mun b'i bolo n'a fɔra ko marge fana bɛ ka réduire fo k'a ban bon maintenant ça demande un sursaut boulangerie ka ca Mali la nka boulangerie ninnu u t'a la ka bɛn ko la mun na mun y'o sababu ye caman b'a la o ye boulangerie ka nata ye parce que ni mɔgɔ kelen bɛ fɛ i kelen k'a bɛɛ sɔrɔ fɛn mun b'a to e bɛ se ka bɔ wo la o ye buru prix ka fixe hakɛ dɔ la i ka nafa sɔrɔ i bɛ marge dɔɔni mun sɔrɔ a la i yɛrɛ ka hɛrɛ ani ka baarakɛlaw ka fɛn b'o de kɔnɔ mais dɔw b'a a kɛ ka bin i y'a fɔ nata yɔrɔ jumɛn na parce que olu bolo ne ye n ka prix jigin n bɛ client caman sɔrɔ n bɛ livret caman sɔrɔ bon o de ye nata in de y'a to caman bɛ yen boulangerie tigiw yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn faamu hali bi an bɛ dugawu kɛ jamana ye a bɛ balawu min kɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ yarabi ala k'an bɔ a tɔɔrɔ kɔnɔ laseli kɛ boulangerie tigiw fana ma bɛɛ k'a essayer i ka ala minɛ ni garisɛgɛ ye ni ala ye mun sɔn mun na o de y'o ta ye mɔgɔ tɛ k'o mais k'a fɔ k'i kelen b'a bɛɛ kɛ i laban i b'a bɛɛ tiɲɛ bon jamana ɲɛmɔgɔ fana k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya mun b'an kan alhamdulillah o fana ka se ka an dɛmɛ an ka gɛlɛyaw la pour que boulangerie bɛ se ka taa ɲɛ cogo min parce que a fana bɛ baara de créer jamana kɔnɔ donc o tuma pour que o baaraw bɛ se ka sabati o tuma o fana k'a lajɛ k'an ka hamina ko k'a ta ba la ka taa an ka sira fɛ. O kɔfɛ an ye ɲininkali kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o ye Ahmed Dambele ni bɛɛ ko Vie Dambele gɛlɛya min ani sigi yɛrɛ a wulila fɛn minnu kan u bɛnna bɛnkan minnu na Vie Dambele ale ka kɔrɔfɔw filɛ nin ye. Ne tɔgɔ ye Ahmed Dambele DG secrétaire général de fédération syndicale des boulangers passés du Mali. Bon an fɛ aw Malien gɛlɛya b'an ka secteur kɔnɔ kosɛbɛ depuis mois de février fo bi farine bɛ 3,400 ni 400 an yɛrɛ sɔrɔ bi 400 ni 100 de la o buru b'a prix kelen na donc o gɛlɛya b'an kan an tɛ se ka supporter n'Ala sɔnna an bɛna buru kɛ 60 o laɲini de b'an kan n'Ala sɔnna ma bon baara bilali sen kan o don an m'o préciser fɔlɔ a man kan ka janya n'Ala sɔnna pour que a bi yɔrɔ min fana bɛ ka fɔ mɔgɔw ye o ye waatini ko de parce que farine n'a ma jɔ jamanadenw bɛɛ ka bɔ a kalama ka fɔ anw nɔ tɛ parce que farine de bɛ ka gɛlɛya transport bɛ ka gɛlɛya blé min bɛ ka san o bɛ ka gɛlɛya donc n'o gɛlɛyaw fara fara ɲɔgɔn kan ka se yɔrɔ dɔ la o diyagoya ye dɔ ka fara buru fana sɔngɔ kan parce que buru bɛ dilan ni alikama de alikama de bɔ an fɛ a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de donc n'a gɛlɛyara o yɔrɔ la ka se an ma an diyagoyalen don o ka dɔ fara a fɛn ninnu kan donc bi yɔrɔ in kɔni bɛ kɛ
an bɛ prix min na bi n'o ye 4,400 kɔni ye n'an tor'o la bon 60 in kɔni an bɛ na don o kan mais n'an bɔra o sanfɛ ka taa ɲɛfɛ bon bɛɛ ka sigi n'a ye ka dɔn k'a fɔ anw nɔ tɛ gɛlɛya de nana n'a ye n'an kun ye buru feere 2011 an y'a feere 60 la fari nana jigin ka se 3,700 ma État ma fɔ an ka bɔ a la dɛ anw yɛrɛ de y'a ye an jamana kɔnɔdenw ye a nɔgɔyala an ma an fana y'a kɛ 50 ye o kɛlen 50 t'a fɛ an ka bɔ o de la a dun bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ 3,700 an y'a kɛ 50 ye an bɛ 4,400 na 1,100 hali ko 50 o mɔgɔ jumɛn hakili minɛ o ma nɔgɔ o donc an kɔni bɛ min fɔ jamanaden juguya tɛ gɛlɛya tɛ tɔɔrɔ tɛ kɛlɛ tɛ latigɛ yɛrɛ de nana n'a ye mɔgɔ ka o limana ye sɔrɔ latigɛ yɛrɛ de nana n'a ye ka da ko wɛrɛ kɛcogo kan bon an ye jamana ɲɛmɔgɔ sigila ka kuma an ye dɔw fɔ an bɛ da yan quoi an ye dɔw fɔ président i ka kɔrɔfɔ kɔnɔ i y'a jira k'a fɔ a ye lettre ci jamana ɲɛmɔgɔ ma an ye lettre ci jamana ɲɛmɔgɔ ma le 24 juillet fo bi u ma jaabi d'an ma o y'an jaabi tele de la an ka lettre kɔnɔ kuma ye bɛnkan min tun bɛ an ni gouvernement cɛ a ma kelen labato a kelen gouvernement labato an y'a bɛɛ fana sɛbɛn lettre kɔnɔ an bɛnna nin de kan an bɛnna nin de kan an bɛnna nin de kan mais gouvernement a kelen labato aw ka bɛnkan ninnu i bɛ se k'i da don a dɔw la k'a ɲɛfɔ an ye wa an bɛnna minnu kan ko prix plafond ye 50 ye prix plancher ye 40 ye o m'o respecté an bɛnna kan tuguni k'a fɔ mɔgɔ min mɔgɔ n'i ye buru feere 40 jukɔrɔ i ka kan ka sanctionné an ye tile 10 kɛ minnu y'a kɛ an taar'u tɔgɔ d'u ma État ma foyi kɛ a ko fana k'a bɛ tila ka wuli ka buru suivi kɛ a poids ka se ka labato a m'o fana kɛ donc mais an yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan an bɛ ka ko bɛɛ kɛ an tɛ ka bɔ nɔgɔ la a kɛra da sonyali ma dɛ an bɛ ka fɛn bɛɛ de kɛ sisan an tɛ ka bɔ nɔgɔ la u y'an to yen an yɛrɛ ma an ka tiɲɛli kɛ mais o tiɲɛli tɛ k'an arranger hali sisan donc an yɛrɛ ɲɛ bɛ min na sisan an ka kɛ Ala fɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ o de b'an nafa o bɛ jamanadenw nafa. président i ka kuma kɔnɔ hali bi i y'a yir'an na k'a fɔ boulangerie dɔw bɛ yen olu datugulen don o sababu ye mun ye. o sababu ye parce que u bɛ ka baara kɛ cogo min na sɔrɔ tɛ yen bon ni e k'i bɛ buru 300 poids dafa a ɲɛ ma bi k'a fɔ i b'a feere i tɛ se ka bɔ bon minnu bɛ k'a feere cogo wɛrɛ la an y'a ye o de tɛna laban donc an ka sabali an ka kow bila minɛn kɔnɔ quoi anw de wulila yan depuis 2018 fo bi k'a fɔ buru bɛ ka baara cogo min na a baara cogo man ɲi an ka lajɛ ka dilan ka ɲɛ min b'a to jamanadenw bɛ buru ɲuman sɔrɔ ka dun. boulangerie ka ɲɛma a ye a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na k'a fɔ dunan dɔw bɛ an fɛ yan nɔ o dunan ninnu u ka buru bɛ na ka bɔ jamana wɛrɛ kan ko ye maloya la ko ye olu ma nka a tɛ k'olu tɛ se ka buru ɲuman dilan dɛ nka gɛlɛya min b'olu kan o sababuya la olu dɛsɛ bɛ baara in na. n'a fɔra k'a fɔ ko ministre mɔgɔw bɛ yan k'olu ka buru bɔ jamana wɛrɛ kan na o tɛ maloya de ye o maloya de u bɛ min don buru la par jour a ka kɛ 1,500,000 francs ye dɔw yɛrɛ fɔra san kɔnɔ a bɛ taa bɛn 11 milliards de ma i y'o jɛ bɛɛ jɔlen tile kɔnɔ 11 milliards de francs CFA mais n'a fɔra ko aw fɔ halisa ko buru bɛ bɔ jamana wɛrɛ kan na n'a ye o ye maloya d'an ma o mais jɔn bɛ se k'o dilan ka d'an ma a tɛ k'an tɛ se ka dilan o mais n'i y'a dilanna sisan. président aw ka bɛnkan o kɛra mun ye aw wulila mun de kan. an wulila min kɔni kan o de ye buru ta 60 la n'Ala sɔnna ma. n'aw ye buru kɛ 60 ye a poids bɛ kɛ joli ye. 300 grammes ni mɔgɔ m'a respecté ni État tɛ kuma an yɛrɛ bɛ kuma o la an yɛrɛ b'a jɔ an jɔ parce que an y'o de fɔ on va réagir syndicalement donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa buru feere mɔgɔ ma 300 francs 300 grammes ka t'o yɛlɛma k'o kɛ poids wɛrɛ an tɛ jɛn n'a ye dɛ 150 grammes 150 francs i b'a poids de dafa n'i m'a dafa an yɛrɛ bɛ s'i ma ni État t'a ka rôle kɛ o la an b'an ka rôle kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ Danbele di f'i ye. ko n'aw. Birame Diallo Thiou. kulu sera siya la. an tun ye kunnafoni minnu sɔrɔ. awɔ. k'a di an balima lamɛnlikɛ jɛkulu ma. kosɛbɛ. ladiriya la. o tun ye nin ye. awɔ. technicien k'a ma ko waati sera. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. kosɛbɛ. bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. an bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn watara jamana wɛrɛ t'anw bolo ala ka Mali basigi. amina yarabi. dugawu b'i bolo. ala ka kolosuma sabati jamana kɔnɔ. min ye gɛlɛya ye. yarabi amin. n'a bɛ jamana kɔnɔ ala ka ban pewu. amin. bɛn sabati ani ka jamana kɔnɔ den bɛɛ ŋaniya kɛ kelen ye. kosɛbɛ. an ka sɔrɔsiw dɛmɛ. basigi ka na. walayi. ni basigi de nana. an bɛ se ka yaala. an bɛɛ b'an sago sɔrɔ. tile fɛ an bɛ yaala su fɛ an bɛ yaala. nka ni basigi ma na. a ma ɲi dɛ. a ma nɔgɔ. o tuma an ka cɛfini tabaw. k'u fo dante foli min na. kosɛbɛ. ka faamaw fo. ala k'u dɛmɛ. ami. ala ka se d'u ma. ami. ala ka se d'u ma. ami. an bɛ bɔ kuma la yan. kulubali